أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره. الحمد لله يا رب. Baraji. Sira b'i bolo. Walasa asilamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Amin. A fɔlɔ n'a laban Ala k'a ɲ'an bolo. Amin. An ka jamana Mali Ala k'a kisi. Amin. An ka mara Joyila Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. An ka komini Ngolobugu Ala k'an don da kelen fɛ. Amin. Ala k'an bɔ da kelen fɛ. Amin. An ka dugu sɛnw Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. Sɛmiyɛ ni tilema Ala k'a diya an na yan. Amin. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma. Amin. Sɛnw fila la mɔgɔ min y'a ɲini k'i b'a jɔ Ala k'i jɔ. Amin. Sɛnw fila la sɛnw jura la mɔgɔ min y'a ɲini k'i b'a ci Ala k'i ta tiɲɛ. Amin. Ala k'i mago sa. Amin. Kira bonya kama. Amin. Sirifiw bonya kama. Amin. Su in yɛrɛ barika kama. Amin. Sɔl ala Muhammadu. Wasalim. Sare. O kɔ asilamɛw n'an bɔra yen. Naam. O su in na. Naam. Ka bɛn le 1er mars. Naam. L'année 2020. Tiɲɛ. Mars kalo tile fɔlɔ. Naam. San 2020. Tiɲɛ. Cɛw anw m'an ka dugu la yan. Sangare. Ayiwa. Baninɔ. Aha. Ngolobugu komini. Naam. Sɛnw fila la. Aha. Siga t'o la. An b'a kɔnɔ. Yan y'anw ka dugu de ye. Hɔn. N'an gɛlɛya yan y'anw faso. Tiɲɛ don. Ayiwa. Anw faso de ye yan ye. Aha. Siga t'o la. Su in na an b'an faso la. Tiɲɛ don. Ne fasolamaw. Naam. Fasoden nana faso kɔnɔ. Walayi. Ka na fara fasoden dɔw kan. Siga t'o la. N fasolamaw. Naam. N bɛ Ala kɛ n seere ye. O ka kan. Ani n fasolamaw ni kuranna. Naam. Ni Ala ka kuranɛ ye. Walahi o don. Ne fasolamaw n'a y'a sɔrɔ. Naam. A denkɛ ni Aliyu nana wari ɲini n'a faso la yan. Naam. Ala n y'a ɲini fɛ ka n ta tiɲɛ ka halaki. Alahu akibaru. N'a y'a sɔrɔ a denkɛ ni Aliyu nana tɔgɔ ɲini n'a faso la yan. Naam. Ala n y'a ɲini fɛ ka n ta tiɲɛ ka halaki. Sangare. N'a y'a sɔrɔ a denkɛ bɛna nɛgɛ k'a janfa. Naam. Ala n tɛ tiɲɛ ka halaki. Alahu akibaru. Ala wa n'i ye silamɛya tiɲɛ bila danfɛn dɔ ɲɛda kama. K'i ye suba ye. K'i ye dalilutigi ye. K'i ye maajugu ye. K'i ye faamajugu ye. K'i ye morijugu ye. K'i ye cɛkɔrɔba nafigi ye. K'i ye denmisɛnnin sukoro ye. K'i ye muso dagalajan ye. Ala kuranɛ bonya kama n ta tiɲɛ sisan. Sangare. Alahu akibaru. Ne fa cɛ tɛ silamɛ ye. Abadi. Fiyewu. Abaraji. Ne fasolamɔgɔw n'o kɛra silamɛ. Naam. O tɛ ne ka musow cɛya. Ayi abada. Sɛnkaw n'o kɛra silamɛ. Naam. O tɛ ne ka waritigi ye. Fiyewu. Ne fasolamɔgɔw n'o kɛra silamɛ. Naam. O tɛ ne ka tɔgɔtigi ye. Ayi. N'o kɛra silamɛ. O bɛ ɲa aw de ma yan. Walahi siga t'o la u yɛrɛ y'o seere ye o. Sangare. Minnu ko an ye forodon dabila. A bɛ ɲɔgɔn ka foro to yen an faso la yan. Tiɲɛ don. O ye hɛrɛ ye jɔnni kan. An yɛrɛw an yɛrɛw an yɛrɛw. Siga t'o la. Minnu ko an ye fara janfa la. N'an ye ɲɔgɔn to yen. O ye hɛrɛ ye jamanadenw ni dugudenw kan. Tiɲɛ don. Minnu ko cɛkɔrɔba ka bonya. O ye hɛrɛ ye cɛkɔrɔba kan. Minnu ko cɛkɔrɔba kana den tɔɲɔ o ye hɛrɛ ye den kan. Siga t'o la. Minnu ko muso k'i kolo cɛ ɲɛ. O ye hɛrɛ ye cɛ kan. Minnu ko cɛ ka tilen muso fila ni ɲɔgɔn cɛ. O ye hɛrɛ ye muso fila kan. Walahi siga t'o la. Tiɲɛ don. Sɛnkaw ne nali an ka dugu la o de ye hɛrɛ ye sabu Ala ko kira ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ci kun t'i la dabɔ ka hɛrɛ sɔrɔ kɔ mɛ karamɔgɔw de ye forojɛw don ka jalamuguw meleke ka n'u sigi mikɔrɔ la u dɛsɛra ka Ala ka cɛ fɔ. U ma se k'a fɔ. U ma se. U n'a taara u siranna. U n'a taara u siranna. U n'a taara u siranna. Ni cɛ n'a taara n'i siranna i tɛ tiɲɛna. Walahi siga t'o la. A denkɛ a kɛra a fɛ o y'a kungo ye. A banna o y'a kungo ye. A ye silamɛya dɔn. A bɛ silamɛya fɔ. A fasolamɔgɔw ye a jigi dalen ko jɔnni kan. Ala yɛrɛ. Walahi Ala o b'a bɔ siga t'o la. N faso. Yan ka dugu de. Mɔgɔ si tɛna bɔ Maka ka na yan dilanna. Fiyewu fiyewu. N'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ yan o y'an kungo ye. N'an ye ɲɔgɔn sen minɛ ka ɲɔgɔn foro duguma yan an b'an ka dugu ci yan. Tiɲɛ don. O y'an kungo ye yan. Walahi. Fasoden n'an bɛ faso kɔnɔ su in. Siga t'o la. Sɛw filalakaw. Iza aradallahu shay'an an yakula lahu kun fayakun. N'aw ko a bɛ min kɛ ni Ala ma sɔn a tɛ se ka kɛ. Nka ni Ala ko fɛn min ma ko kɛ o de bɛ kɛ. Ne y'a fɔ n ka mɔgɔw ye n ko anw ye Ala ka latigɛ sokɛ de ye. Ni y'an kun bɔlen ka ban sira bila n'o tɛ n'i jɔ i bɛ yɛlɛ bi la. Walayi siga t'o la siga t'o la o caman kɛra. Sɛnkaw n sigilen filɛ sigiyɔrɔ min na sisan Ala n'a y'a sɔrɔ n ye nasi dɔ de mun ka na n sigi yan Ala n ta cɛ bi la. Alahu akibaru. Sangare. Nka Ala walahi. C'est-à-dire anw ye sɔn bilali min kɛ ka saga kɛ. Ne ka wajuli laban sɛnwuya. Wajuli laban. Ɲinan y'o san 15 ye. Wajuli kɛko laban min kɛra yan. Alahu akibaru. A kɛra an ka alimami fɛ yen. Ne ka wajuli fɔlɔ fɔlɔ alimami fɛ yen a kɛra l'année 2002. 2002. O ni sisan cɛ a dɔɔnin bɔ. Ɲinan y'o san 18 ye. Tiɲɛ don. 2002. Sangare. 2002. Ne wajuli laban kɛra yan. 2004. Tiɲɛ don. Laban. Mais ne ye sanga min kɛ ne tɛ ka se an faso la yan o kun ye Ala ka latigɛw de ye. Tiɲɛ don. N'o tɛ ne ma ɲinɛ n faso kɔ ne tɛ ɲinɛ. Ayi abada. Sirakɔrɔ Jadala bɔra yan de. Siga t'o la. Anw ka dugutigi a tɔgɔ ye Janduba. Elhaji Janduba. N'i ma faamu la Usazu Janduba. N'i ma faamu la Morikɛ Janduba. Tɛ tɛmɛ o kan. O bɔra yan de. Tiɲɛ don. O de bɔra yan. Alahu akibaru. Anw de bɔra yan. Anw de ye yan ye. Yan de ye anw ye. Tiɲɛ don. Jɔnni ko k'o tɛ tiɲɛ ba. O mɔgɔ tɛ yen. Sangare. Ala ka yamaru a baraji tulo b'i la o. An faso an t'an mɛrɛmɛrɛ. Abada. Siga t'o la an t'o kɛ. O man kan ka kɛ o Sangare. Yan y'anw ka dugu de ye. Tiɲɛ don. Anw tɛ mɔgɔ dɔn min bɛ yan tigiya ni anw cɛ o. Siga t'o la. Walahi. Dugutigi ko t'o la dɛ. Ayi. Dugutigi ma sigi an kunna wa. Awɔ. N'i sara ka bɔ yen dugu tɛ yan wa. Awɔ. Anw de bɛ yan o. Walahi siga t'o la. Anw de ta ye yan ye yan. Tiɲɛ don. N'an ma ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn na yan. Siga t'o la. N'an ye ɲɔgɔn janfa an y'o kɛ ɲɔgɔn na yan. Walahi. N'an ye ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an y'o kɛ ɲɔgɔn ye yan. Tiɲɛ. Siga t'o la. Mɔgɔ si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na yan dilan n'an yɛrɛ tɛ. Tiɲɛ. Sɛnkaw an ka tɛgɛw minɛ. Ayiwa. An ka senw bila. Walahi u sera bila ye koyi. Senw sera bila ye. An ka fara hasidiya la. O man ɲi. Ni hasidiya bɛ dugu jɔ. Ɲamankolonbugu komini taara ɲɛfɛ. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ni juguya bɛ dugu jɔ. Ɲamankolon kɛra premier diɲɛ kɔnɔ. Walahi siga. N'a y'a sɔrɔ ko fadenya jala bɛ dugu jɔ. Ɲama tubabuw bɛna baara kɛ Mali la yan. Tiɲɛ. Banikɔya. Siga t'o la. Mais hasidiya tɛ dugu jɔ. Ayi. Ɲɔgɔnya tɛ dugu jɔ. Abada. Fadenya tɛ dugu jɔ. Ayi. Janfa tɛ dugu jɔ. Abada. Kamalennin n'an mɛn. Un messager pris parmi vous est venu à vous. Ala ka yamaru. A baraji dɛ. Tulo b'i la o. Ne ye nin fɔ an ye dɛ. Tiɲɛ don. Ala ko kuranɛ aya jɛlen la. Lakad jaakum rasulun min anfusikum. Azizun alayhi ma anittum. Harisun alaykum bil mu'minun. Raufun rahimun. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah. La ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbal arshi al azim. Nin jiginna yangama o. Siga t'o la. Ko ɲɛfɔ. Muhamadu hakika la. Muhamadu ye ciden ye. Ciden min bɔra a yɛrɛw la jinɛ tɛ wɔkulɔ tɛ Abudulayi ni Aminata den don. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ciden don ka ci aw yɛrɛw ma. Walahi. Muhamadu ye kɔlɔsilikɛla aw kan. A ka gɛlɛn kira yɔrɔ la tɔɔrɔ k'a sɔrɔ. Muhamadu tɛ fɛ gɛlɛya ka maa sɔrɔ. Tiɲɛ don. N'a ko a tɛ kira fɛ kira jigi dalen bɛ Ala kan. Tiɲɛ don walahi o b'a. Muhamadu ye hinɛ ni makari ye muminu ye. Tiɲɛ. Amma nafigiw ni jahiliw dun. Muhamadu ye jarimɛ ye a bɛ suuru kan bilahi. Tiɲɛ don siga t'o la. Muhamadu jigi dalen bɛ Ala kan. Walahi. Ala ye nin fɔ kira ye kuranɛ kɔnɔ. Sɛnkaw. A denkɛnin n'an mɛn dɛ. Wɔkulɔ tɛ. Jinɛ tɛ. Mɛlɛkɛ tɛ. N ko aw yɛrɛ woloden don. A ye muso min furu o den. Walahi. Jinɛmɔri tɛ dɛ. Ka wolo an ɲɛna sisan sisan. Ka c'est à dire walahi ka sigi ɲɛgɛn da la sisan sisan. Ka n kɔrɔbaya sisan sisan. Ko n'a mɛn sisan sisan. Ni Ala ka cɛ ye sisan sisan. N'i banna sisan sisan. I ta bɛ cɛ sisan sisan. malo sisan. Walayi siga t'o la. Ni facɛ tɛ silamɛ ye. Abada. Ne ye silamɛya dɔn. Hali ne sigilen silamɛya ɲɛfɔli la. Naam. I b'a dɔn ko cɛ in bɛ min fɔ a b'a dɔn. Walayi i b'o dɔn koyi. Siga t'o la. Papiye kalanko tɛ sa. Ah. N'a bɛ n kunkolo la sa. Walahi a bɛ a caman kɔni. Ɲininka sa. Ayiwa. Silamɛya n y'a dɔn. Walayi i y'a dɔn. Sigi bɛ dɔnni tabali kan n'a tɛ min dɔn silamɛya la a ye ɲininka. Siga t'o Sabu la. ne y'a dɔn. Walahi. A ye waso ko a denkɛnin y'a dɔn. Tiɲɛ don. Wa ma ban dɛ. Ahɔ. A denkɛnin bɛ silamɛya kan. Tiɲɛ don. 100% ni jogo ye. Walahi. Ni jogo tɛ min bɛ fɔ a tɛ se ka fɔ. A tɛ se ka fɔ siga t'o la. I bɛ wajulikɛla 100 000 ye a bɛ wajuli kɛ a tɛ don dusukun na dɔwɛrɛ tɛ koyi. Ahɔ. Wajulikɛla jogo man ɲi dibi la a ka kumakan bɛ kɛ kumakan jalanin ye a bɛ don tulo la a tɛ taa dusukun na. Sangare. Aa kɛmɛ ɲɛmisɛn. N'anw ka kumaw bɛ dusukun ɲuman bɛɛ sɔrɔ fɔ nafigi ni jahili ni kafiri dusukun. Walayi siga t'o la. Tiɲɛ. Tiɲɛ. Ah, Sangare. Wajulikɛyɔrɔ la ko cɛkɔrɔbaw sigilen bɛ sunɔgɔ la. Ahɔ. O t'anw ka kɛnɛ ko ye dɛ. Abada. Fɔ n'i kunkolo tɛ baara la. A tɛ ku i la. I tɛ se ka sunɔgɔ. Hali min bɛ kan ka fɔ Ahɔ. o y'an ka actualité ye. Tiɲɛ. Min bɛ senna sisan Ahɔ. o de bɛ ka fɔ ye sisan. Naam. Walayi k'o to senna sisan i tɛ se ka sunɔgɔ sisan. Siga t'o la walahi. Ah. Banikɔkaw. Naam. Walahi n'an ma segin an kɔ ala kɛ baara ye dɛ. Siga t'o la. Sɛnɛkaw ala ye hɛrɛ belebele k'a ye n'a y'a dɔn. Walahi. Ne tigɛ foyi ye Ahɔ. yanga kɔ. Tiɲɛ don. N'a ye ne minɛ a y'o k'a yɛrɛ ye. Ahɔ. N'a ye ne fili Ahɔ. n'a ye min ta o ye fu ye a bolo bilahi n'o t'an ta ye. 0 0 Fana 0. yanga wari ta dɛ. N'o tɛ n'a ye ne bila an Ahɔ. ka an ka kalama ta bilahi. Siga t'o la o. A fu kɔni. 0. Bojala an n'o ta. Walayi. Sangare. Ayiwa. A ye ne minɛ dɛ. Ahɔ. A ye ne minɛ. Sabu ala ye ne d'a ma. Tiɲɛ don. N'aw banna ne la ala ka ɲangata ka jugu dɛ. Walahi. A ti kunbɛn. Ni ala ye ne di n'a ye ko a tɛ fɛ. Naam. Ala bɛna min di o kɔfɛ o man ɲi dɛ. Walayi o ma ɲi a mɔ dɛ. A ye ne minɛ. Ayiwa. An bɛ to ka wajuli ye télé la hali an t'a dɔn u bɔra yɔrɔ jumɛn. Tiɲɛ don. An bɛ wajuli mankan mɛn arajo la. Mɛ ka n'a ye n'i y'o wajulikɛla dɔ sigilen an yɛrɛ woloden an ka dugu la. Naam. An ka fɛrɛ la. An ka misiri da la. An ka duwalen su kɔrɔ yan. Naam. A b'a t'o fɛ. Ah. I ta tiɲɛna. Walahi i ta tiɲɛna ala b'i ta tiɲɛ. Sangare. Ne ɲɛ. Ah. Saja. Kɛnɛma la Asadulayi waja. mankan don. Ahɔ o don. Moriw ka dalilu cɛ mori mankan don. Walahi. Mori minɛ mori mankan don. Tiɲɛ don. Kamalennin min dalilu dɛsɛra kamalen min faali la o don. Ahɔ. Tiɲɛ don siga t'o la o. Kɛnkɔnɔw dɛsɛra min faali la. Ahɔ. O don. Tiɲɛ don. Ni sogoji b'i bolo n'a kɛ dumuni na i k'a di yan n b'a wolo sisan. Ahɔ. Ka girin di. Ahɔ. I na tila ka mankan mɛn arajo la sini. Sangare. Kɛmɛ ɲɛmisɛn. Ah. Belebele. Ne na m'a kama dɛ. Tiɲɛ don. A y'i ka boli tɛ se. I Abada. ka nɛgɛwala tɛ se. O tiɲɛ I ka na. turabu tɛ se. O tiɲɛ na. I ka kulusi tɛ se. O tiɲɛ I na. ka yiri tɛ se. O tiɲɛ I na. ka ɲɛŋunu tɛ se. O tiɲɛ na. Ni mɔgɔ t'i ka wari la yɛrɛ. Foyi. Ee Bawadi. Ba, Ni mɔgɔ ma dɛ. ɲininka kɛ. Ahɔ. Ale ka mɔgɔw de don. Tiɲɛ A y'o don. ɲininka sɛnw bɛɛ, Ahɔ. sirakɔrɔ bɛɛ, Naam. jɛgɔ bɛɛ, Ahɔ. donw bɛɛ, Ahɔ. sirakɔrɔ kɔlɛla ni sobala ni sokurala, aw ɲininka. Naam. Ni mɔgɔ dɔ ye dɔrɔmɛ tan ji ma ko n ka na. Ayi o ma kɛ o tɛ yen. O tɛ yen. Ee. N faso ka wari la. Ayi. Ni mɔgɔ bɛɛ, n fasolamɔgɔw, n bɛ min fɔ u k'a faamu. N'o kɛra an bɛ lafiya, an bɛ hɛrɛ sɔrɔ, ne mago b'o de la. Walahi. A ye wari min bila tabali kan a ni ce. Ni min m'a bila ala kama n'i ta ta bilahi ni na mɛn ala kama. Tiɲɛ don siga t'o la walahi i yɛrɛ pase bɔ ka na o. N'i y'a bila ala kama ala k'i sara. Ahɔ. Sabu ne n'a ka kan. Tiɲɛ don. Mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ ala ka diinɛ na, Ahɔ. i tɛ se k'o sara fo k'i sa. Abada. Ah. Ni dugu ka bɔ su in na, Ahɔ. ni dugu in ye dugu belebeleba dɔ ye, Tiɲɛ don. Siga t'o la. ni dugu in ye duguba dɔ ye su in na, Siga t'o la. a yɛrɛ de n ka denkɛnin don. Walahi. Wa n'i yɛrɛ bɔ a la i ta tiɲɛna sa. Walahi siga t'o la ala b'i ta tiɲɛ. Sangare. N'i yɛrɛ bɔ a la. Ayiwa. N ka denkɛnin don. Tiɲɛ don. A y'a den minɛ ni ala ye. Ahɔ. Ala bɛna a mago ɲɛ. Siga t'o N'a la. y'a den bila n'a ye dɛ. Walahi i b'a ye. A ye wajulu lamɛn, e ye forodonko mɛn wajulu la yan wa? Abada ma deli k'a mɛn ne A ye fɛ. wajulu lamɛn, e ye suyako mɛn wajulu la yan wa? Abada. A ye wajulu lamɛn, Naam. e ye kamanako kuma mɛn wajulu la yan wa? Abada. Mɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ suba fura ɲini. Aa u bɛ siran subaw ɲɛ. Ee. Dɔnnibaa bɛɛ bɛ suba fura ɲini. Ahɔ. Faamaw bɛ suba fura ɲini. Tiɲɛ Nka don. mɔgɔ tɛ kuma suba ko kan. Ah. Hamu, Ahɔ. ko n'i ye subaw tɔ fɔ ko subaw b'i malo. Ah. Diɲɛ suba bɛɛ jahanamɛ ale sangare mankan don. Sangare. Ee Yamaru. Kɛnɛ la waja. Hali n'i ba don. Aa hali n'i ba don. Kafiri jahanamɛ don. Ɔhɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔw faga jahanamɛ don ni silamɛya ka fagali tɛ. Walahi siga t'o la. A kafiriw bɛ mɔgɔw sogo ɲimi a k'o tɛ fɔ. A bɛ fɔ. A y'a ka siya kɛ k'an ka du ci yan. Tiɲɛ don. E ye suba dɔ wololen an fɛ yan min ye dagali dun wa? Abada. Ɲɛngoya don ka n'an dun yan. Rebelle tɛ nɔrɔ la o tɛ ka bin an kan wa? A caman. A tɛ siya k'olu la. Ee. Mɛ ɲɛngoya ni kɔnɔjuguya ni ŋisijuguya min ka du ci min ta ci. Ɔhɔn. O dɔrɔn de b'an fɛ yan. Ɔ kabako kabako a y'o dabila Non, kɛ. Ala ka mamuru nana so filila ye. Walahi. Ne y'i diya. Ahɔ. Fara kan koyi. Tiɲɛ. N'i ma fara kan mobili bɛ fa an bɛ tɛmɛ. Tiɲɛ don siga Tɛ t'o se la. k'an kunbɛn dɛ. Abada. Ɲɛngoya tɛ fɛn kɛ bilen. Foyi. Ni tile bɔra ka ban. Ah. Situlu bɛ yelen. Sangare. Siga t'o la. Sɛbɛn A ye ɲɛmisɛn. sira bila. Ayi. Walayi ni nɛn bɛ se ka kabakuru fɛgɛya. Ahɔ. Ɲama an banna o. Siga t'o la. N'i Siga ye t'o la. kabakuru fɛgɛya ni nɛn ye. Ahɔ. Ko nin kabakuruba in tɛ foyi ye sa. Ahɔ. N'i nana k'i b'a ta. Ah. N'i y'i kulusi ɲigi. I Ahɔ. b'a dɔn ko nɛn tɛ se k'a fɛgɛya. Sangare. Siga t'o la. Balimakaw denkɛnin nana koyi. Walahi. Banukokaw ne delila k'a fɔ aw ye ne jigi da bɛ fɛn min kan diɲɛ na fɛn saba a fɛn saba n'i y'a mɛn ko Sirakɔrɔ Dara n bɛ mikoro bila n'i y'a mɛn ko Kankelen walahi n tɛ wajuli kɛ bilen ne jigi tɛ Daramani kan n jigi tɛ Kankelen kan ne jigi bɛ fɛn saba kan Ala kɔfɛ o kɔfɛ fɛn tɔ bɛɛ ye fu ye. Ɲɛmɔgɔw ma dɛ. A y'a to ma jɔ a k'o lamɛn. Ayiwa. O ka bon ni moriw ka nasigi bilahi. Ɲamu ɲamu. Fɛn saba. Ayiwa. Fɛn fɔlɔ fɔlɔ ne mago bɛ n kunkolo la dɔnni na. Dɔnni min bɛ n kunkolo la. Ne mago bɛ kunkolo so dɔnni na. Tiɲɛ don. A filanan ne mago bɛ n yɛrɛ jogo la ne jogo ne jogo ne jogo. Ni jogo tiɲɛna i ta tiɲɛna. Walayi siga t'o la. Ni jogo tiɲɛna i mago sara. Walayi pepewu. Ni jogo tiɲɛna i b'i kunkolo don ba jukɔrɔ ye faso la. Tiɲɛ don. Kamalen sigilen filɛ nin ye faso la f'a kunkolo bɛ ŋiran ka galaka kisɛ a fɛ. Walayi. Foyi tɛ se ka foyi kɛ wa foyi tɛ foyi la. Siga t'o la. N'i ye nkalon da la kɔ. N'o tɛ i tɛ se k'a fɔ abada k'i y'a ye kumasuli ko la kaba wolo la fo bi. Siga t'o la. Lebu ko i tɛ se k'a fɔ. Fo n'i ye nkalon ta k'a nɔrɔ a la. Komi o nɔrɔla kira la cogo min na. N'o tɛ i tɛ se k'a fɔ fiyewu ni dalilu. Siga t'o la. O kamalen mankan don. Ala ye kamalen tɛgɛ minɛ bi kama de. Siga t'o la. A ma jɔn min a ma sigɛrɛti min. A ma sunkuru tigɛ a bolo ma da walimuso kan na. Fiyewu. Ja a bɛna bi. Tiɲɛ don. Kun y'o kɛ dɔrɔn dɔw b'a fɔ ko ko ale ko tɛ ko fɛn min bɛ jɔn min. Walayi. N'i y'o fɔ i ye nkalon tigɛ. Siga t'o la. N ko nkalon ni ne ka kan koyi. Fɛn min ka d'a ye a y'o fɔ ne ma ne jɛnna n'a bɛɛ ye. Sabu a ta tɛ janimɛ ye. A ta tɛ alijinɛ ye. A tɛ baraji sɛbɛn. A tɛ mɔgɔw garisɛgɛ foni. Ne mago tɛ maa ka tanuni kan na. Sangare. Sɛbɛn ɲɛ cɛ. Ala ka yamaru. A ma fɛn sabanan. Ne jigi da bɛ min kan n'o ye laban ye. Ne jigi da bɛ n tɛgɛ fila kan. N tɛgɛ fila. Ayiwa. O la ne bɛ to ka wele bila karamɔgɔw. A kana digi so kɔnɔ moriya la ko jalaw jalaw. Ayiwa. Karamɔgɔw a ye bɔ a ka baara kɛ. N'a ma baara kɛ min b'a balo o ka baraji ka bɔ a ta ye. Tiɲɛ don siga t'o la. Ne bɛ balo ni n tɛgɛ fila ye. Moriya tɛ ne balo dɛ. Fiyewu. Nasi feere kɛlɛ tɛ. Ayi. Wusula feerela tɛ. Abada. Fura feerela tɛ. Ayi. Jaga minɛna tɛ. Abada. Sɛ minɛna tɛ. Ayi. Ka musow dabali ka di cɛw ma. O karamɔgɔ tɛ. Ala ta fɔbaa don k'a kɔ don. N'i ye fɛn di i ni ce. N'i ma fɛn di k'an b'o fo. N'i y'a tanu i ni ce. N'i m'a tanu k'an b'o fo. N'i y'a daga i ni ce. N'i m'a daga k'an b'o fo. Ala mɔgɔ tɛ fɛn na. Sabu fɛn di fɛn ye ale ye. Fɛn di fɛn jɛ ale ye. Sangare. La hawla wala quwwata illa billahi el aliyu el azim. Tɛ ni Ala tɛ koyi. Wa fanga ni se bɛɛ tigi ye Ala ye. Siga t'o la. Se tɛ jɔn ye. Fanga tɛ jɔn na. Dabali tɛ jɔn yɛrɛ ye. Foyi tɛ foyi ye. Foyi tɛ se ka foyi kɛ. Fo n'a kɛra Ala ye. Walahi. O Ala ye ne bɛ se. Tiɲɛ don. O de y'an sigi an faso la yan su in na. Siga t'o la. E ko cogo di o la? Ayiwa. N ko Ala de y'a kɛ. Ko cogo di? Ayiwa n'i bɛ se ka min kɛ Ala la i tɛ se ka foyi kɛ. Foyi. Siga t'o la. N b'a fɛ ka yɔrɔnin d'a ma dɔrɔn sen kan o. O ɲɛna. N dɛmɛ dɔn. Walahi. Gɔngɔn bɔ sira la. Tiɲɛ don. Makiya tɛ yen a den de ye ne ye. Siga t'o la. An mago mana jɔ dɛ su ni tile a ye n wele. Nka n'a ye tulo gɛn ni n tununna n t'i ye dɛ. Awɔ tiɲɛ tɛ. Ayiwa. Ni n tununna n t'i ye. Tiɲɛ. Sabu anw ye Banikɔ bila. Ka diɲɛ yaala ka diɲɛ taama. Tiɲɛ don. Ne ye Mali jamana in bila ka jamana wɛrɛw kɛ ka n si to san 22. Tournée la yɔrɔw la ka Banikɔ kɛ komi n t'a dɔn. Ne yɛrɛ ni n ka kalanden dɔw tɛmɛna Banikɔ fɛ yan. An ma jɔ dugu si la. Tiɲɛ don. Kungoya t'a la dɛ. Faso de b'i kɛlɛ o de b'i dɔgɔya o de b'i lafu. Kuma jugu si bɛɛ fɔ an ma. An y'a bɛɛ to yen k'an kɔ don. Tiɲɛ. N ko n'u y'an ye cogo wɛrɛ la. O Banikɔ ka kelen ninnu bɛ tila ka kuma wɛrɛ fɔ kun. Ɔ n y'a fɔ tɔ ye sa dɛ. Tiɲɛ don. Sabu ale ko tɔ kɛra min ye sa. A diyara i ye o. Ale balolen bɛ yen. Tiɲɛ. A ma diya i ye o. Dalu t'i bolo min bɛ se k'a fa. Fiyewu. Kelen. O dalu tɛ o mori ma wolo fɔlɔ. Mori min kan ka ne fa o ma wolo. Siga t'o la. O ma wolo tɛ dɛ. N ye kuma de fɛgɛya n'o tɛ. Hali o bangebaa fila si ma bange. Sangare. Ala ka yamaru. Ayi mori si. Siga t'o la. N ko kan'i yɛrɛ nɛgɛ. Walahi. Sɔn kuma t'o ye dɛ. K'a fɔ n bɛ faso la ko a bɛ ka waso yan. Mali yɔrɔ bɛɛ ne ye nin fɔ Mali télé yɔrɔ tɛmɛ na. Tiɲɛ don. Ne ye nin fɔ TV Sirifila la. Walahi. Ne ye nin fɔ TV Anwar la. Tiɲɛ don. Ne ye nin fɔ Africa Blue la. Ne ye nin fɔ YouTube sanfɛ. Ne ye nin fɔ internet jamana 260 la. Tiɲɛ don. Ne tɔgɔ ye Ali. Ni dalutigi dɔ bɛ yen min bɛ se ka n kunkolo dimi. O k'a kɛ. Ayiwa u tulo b'i la o. N bɛ wajuli kɛ yan su in na i bɛ tila ka mankan mɛn sini. Inshallah rabbi. Walahi. Seko bali. Siga t'o la. Ta ye mɔnɛ ye. Malheur à toi. I ta woyo. Walahi. Kɔnɔna. Tiɲɛ don. Parce que dalu t'i bolo min bɛ se ka fɛn k'a la. Siga t'o la. Hali nɔfɛ mɔgɔw n k'olu lakananen don. Walahi. A ye tugu n kɔ. Fɛn tɛ an na. Siga t'o la. Mɔgɔ tɛ bɔda la. Tiɲɛ don. Siga t'o la. A kana sira pɔri ɲɛ. Walahi a tɛ sira foyi ɲɛ. A y'a yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔ ye a ye mɔgɔ bonya. Mais ni maa min y'a kɛ komi a fɛn. A y'a kun kɔrɔta. Walahi a b'a kun gosi. Sabu c'est à dire mɔgɔ kan k'i yɛrɛ da kɛɲɛ duguma. Tiɲɛ don. Nka kan'i ni bin kɛɲɛ. Ayiwa. N'o tɛ misijugu b'i dun. Walahi a b'i dun. Siga t'o la. O de la kuma dɔw la an bɛ to k'an yɛrɛ bɔ an wolo la. Ka golo dɔw yira. Tiɲɛ don. Sɛnkaw. Naamu. A den don. Tiɲɛ don. Kana kɛ maa wɛrɛ den ye sa. Ne n ko mɔgɔ dɔ delila k'a fɔ a dabara la a da. A da. Naamu. Ko walayi ko fo ka taa sa k'a tɛ kɛ ne fɛ. Aa subhanallah. Ne yɛrɛ ɲɛna koyi. A tɛ tɛmɛ o kan. N géré Yakuba ye. A ko fo ka taa sa k'a tɛ kɛ ne fɛ. Kabako. Ne ko mun na? A ko sabula. Naam. Ko mɔgɔ si den ma kɛ nin ye ko fo ale balima karisa den. Muso dun b'ale bolo. Ale ye denw sɔrɔ. Naam. Ale den ma kɛ nin wajulikɛlaba in ye. Fo Dara den. Naam. N tɛ. Fɛn y'a sɔrɔ. A kɛra a kɛra a kɛra. Kabako fɛn y'a sɔrɔ. Ne ko n ko Dara ye kojugu ye. Dara tɛ o. Ayi o tɛ. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ni Ala ye fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ. Walahi siga t'o la. A ye sabali sa. Ayiwa mɔgɔ ka sabali. A ye sabali. Hasidiya tɛ fɛn ɲɛ sa. Walahi. An ka ɲɔgɔn minɛ. Ni maa min y'a kɛ Dara ta ye i mago sara. Tiɲɛ don siga t'o la. N'i ko dɔrɔn Dara denkɛ don dɔrɔn i ta tiɲɛna. Sangare. Anw den don. Dara ta tɛ ne ye anw den don. Tiɲɛ don. Balikukaw den don. Walahi. Ne ye jamana tan kɛ. Afiriki sandarali jamanaw kɔnɔ ka taa. Ne y'a fɔ n sigiyɔrɔ bɛɛ la. N ko ne bɔra Mali la ne bɔra Joyila mara la Ngolobugu komini na. Tiɲɛ don. Banikɔ. O Banikɔkaw ka na ko ne ye Dara ta ye. A ye ne janfa dɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Ne ye n yɛrɛ yira ni aw ye. Aw ye ne fara ka bɔ yen pewu. A yɛrɛ la. Ka ne bila maa kelen bolo. A ye n janfa dɛ. Walahi siga t'o la. N kulo tana ye Dara den ye. N tɛ fɛ k'o mɛn n kulo la dɛ. Sangare. Banikɔkaw den de ye ne ye. Tiɲɛ don. Kana bɔ Dara ta tɛ. Ayiwa ayiwa. An bɛɛ de ta don. Sabu ni fɛn min woyora. A bɛ tila tila. Duwalen in filɛ ye sisan. Dugudenw min nana duwalen in bulu kari a hakɛ b'a la wa. A ka ca. Mɛ n'an ko sɔngɔ ka duwalen sɔngɔ ta don wa. Ayi. Banikɔkaw ka duwalen don. Walayi o don. N'o m'i diya. Ngolobugu komini duwalen sunba. Tiɲɛ don. Duwalen sun turula dugu caman na a bɛɛ sara n'an ta ye yan. Tiɲɛ don siga t'a la. Mɔgɔ tɛ kɛ ka na bulu kari yan. Awɔ. Mɛ n'i ko dugutigi ka duwalen dugutigi ta don wa. Ayi o kelen ta tɛ. An bɛɛ de ta don. Tiɲɛ don siga t'o la. O tiɲɛ. Ala ka yamaru. An b'a an bɛna an sigi a suma rɔ. An b'o lafiya kɛ. Tiɲɛ don. An bɛna gili bɔ. An b'a fara bɔ. An b'a bulu kari. An b'an ka nɛgɛso sɛmɛ a la. O bɛɛ tɛ nɛɛma dɔ ye. Walahi. Mɛ n'an ko maa kelen ta don maa kelen bɛ se k'an sɔrɔ wa. Abada a nɛɛma ka bon maa kelen ma. Nin fɛn belebeleba in. An ta don. Sangare. Siga t'o la. A bolo bɛ tigɛ ka turu duguw la. N ko an ta don maa kelen ta tɛ. Ayi abada. A bolo turula jɛda la yan. Sirakɔrɔ. A bolo turula dugu wɛrɛw la. Dɔw ta sara dɔw ta balolen bɛ. Tiɲɛ don. Mɛ maa kelen ta tɛ. Ayi a ka bon o ma. Duwalen tɛ sɔngɔw ta ye dɛ. An ye Ngolobugu komini duwalen ye. Sangare. A faamuna. Hakilitigiw b'a faamu. Hali k'i to Ngolobugu n'i ko duwalen. U b'a fɔ i tɛ taa sɛw. Tiɲɛ don. K'i to Kosola ko duwalen. O tɛ komini wɛrɛ ye wa. K'i tɛ taa. Sɛw. Tiɲɛ don. K'i to Sirakɔrɔ ko duwalen ko. A ko anw da sun ka dɔgɔ dɛ. Naam. K'i tɛ taa Sirakɔrɔ. A tɔgɔ de ye sɛw. Bɛɛ bɛ kɛ n ka sɛw yira. Tiɲɛ. Duwalen jɔn da ye o la. Walayi. Parce que n'aw nana a tɛ ban aw la o. Ayi. A bɛ di bɛɛ ma. Tiɲɛ don. Kɔrɔ ko ja bɛɛ ta don. Siga t'o la. N'o tɛ n'anw kelen kun ta don. An b'a ta. Siga t'o la. N'i nana an t'a di. O y'an ta de ye. Siga t'o la. Ɔ bɛɛ ta ye nin ye. Walahi. Balo tɛ se ka bere o kunna dɛ. Abada. Ni an nalen an fa sɔrɔ. Tiɲɛ don. Ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman. Naam. N ko an ka wajuli kɛnɛ la. Aw fari kana fa. Ayi. An ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. I y'a fɔ. An bɛ min fɔ. A tɛ se ka lamɛn cɛkɔrɔba si fɛ k'i dalen to ka so kɔnɔ k'i bɛ cɛ fɛ k'i bɛ da yen. Walayi siga t'o la. Fo n'i man kɛnɛ dɛ. N t'o fɔ dɛ. Ayiwa. Muso si tɛ se k'an ka fɔta lamɛn. K'i dalen to i ka so k'i bɛ sunɔgɔ. Ayi abada. Fo ni mara b'i la. Siga t'o la. A kana jɔrɔ jama bɔli la. Tarawele y'o kuma ni kun kɔri. Naam. En politique ni fɛɛrɛ ye. Mais a k'a yɛrɛ lafiya quoi. Naam. Hali ni ye ne bila kulu sanfɛ ni ye wajuli kɛ mɔgɔw bɛ na. Walayi siga t'o la. A kana jɔ a yɛrɛ la. Siga t'o la. Hali ni maa mana e kɛlɛ kɔ ne wasalen don. Tiɲɛ don. Sabu ni n bɛ n ka dugu la yan. Walahi. N y'o fɔ koyi n ko walahi. Naam. Ni faso la yan hali ni faso sɛw bɛ na. Sɛw bɛ n'u sigi. Siga t'o la. Ni Ala ta f'u ɲɛna bi. Tiɲɛ don. Sɛw. Sangare. Fo n k'a fɔ bi. N b'an ka dugu la yan sɔn. Walahi. N'an m'o gɛlɛya. Naam. N b'an ka dugutigiba fo. Tiɲɛ don a n'o ka kan walahi. N b'a fɛ ka kɔngɔ bɔ sira la. O ɲɛna. An bɛ dugutigi barika da. A n'o ka kan. An taara fo. Tiɲɛ don. A y'an bisimila. Walahi. A ko nɛgɛ i bɔra i ka so ne ka so. Don jumɛn ka di i ye. Waati jumɛn ka di i ye. Sanga jumɛn ka di i ye. Ala ta fɔ. Tiɲɛ don. A kɛra ɲɛna. Ko kana maa ta fɔ dɛ. Ala ta fɔ nɛgɛ. Tiɲɛ don. Kana maa ɲɛ filɛ. Walahi. Dugutigi y'a dɔn ne tɛ maa ɲɛ filɛ koyi. A y'a dɔn. Ale y'o fɔ a sɔrɔ ne tɛ maa ɲɛ filɛ. Siga t'o la. Siga t'o la. An bɛ foli kɛ an ka cɛkɔrɔba la. A n'o ka kan. K'a ɲini Ala fɛ a y'an bisimila yan. Naam. Ala k'a bisimila alijinɛ na. Ami. N'an bɔra yen an b'an ka alimami fo. Naam. K'a barika da ka waleɲuman dɔn. An taara foli k'a la. Tiɲɛ don. A y'an bonya. An bɛ dugawu k'a ye. Naam. Dugawu ɲini an fɛ. A n'o ka kan. Lamɛnw ɲɛkunya ma nɔgɔ. Siga t'o la. Ala k'a nɔgɔya n'a ye. Ami. N'an m'o gɛlɛya b'a jɔ sabali la. Ayiwa. Sabali ka ɲi. Tiɲɛ don. Sabali de kɔrɔtɔ ka ɲi fɛn bɛɛ ye. Siga t'o la. Sabali. Ahɔ. Sabali ka bon dɛ. Han. Adamaden bi den bi wolo don min. Ahɔ. N mago tɛ mana na dɛ. Ayi. Den bange don b'a sɔrɔ. Naamu. Den ɲin taara b'a da kɔnɔ. Tiɲɛ don. Mɛ ɲin t'a la. Ahɔ, siga t'o la. Nɛ b'a da kɔnɔ. Ahɔ. Nɛ kelen ni bi lama lama da kɔnɔ. Naamu. Ka sanga jan kɛ. Ahɔ. Ɲin kelen bɛna bɔ. Naamu. Fila bɛna bɔ. Ahɔ. Ɲin bɛna caya fo ɲin bɛna kɛ ɲin 32 Naamu. ye. Ɔn. Da kɔnɔna fara ɲin la sa tewu. Tiɲɛ don. N'i ye duman sɔrɔ n'i bɛ k'o dun. Naamu. Ɲin bɛ nɛ tun. Ahɔ. Ko ɲin nɛ bɛ kɛlɛ. Ahɔ. B'a Ni fɔ. ɲin ye nɛ kin. Naamu. Nɛ bɛ tigɛ. Ahɔ. Nɛ bɛ joli tu. Tiɲɛ. Nɛ bɛ to k'i yɛrɛ bɔ ɲɛ b'a lajɛ. Ahɔ. A jigi bɛ tigɛ o don. Tiɲɛ don. Nɛ bɛ sabali ka segin ka t'i da so kɔnɔ yen. Naamu. Ko se t'ale ye. Siga t'o la. Ko ɲin ye nɛgɛkuru ye. Ahɔ. K'ale dun ye fasakuru ye. Ɔn. Ka ti s'a la. Siga t'o la. A y'i sabali. Ahɔ. Ni Ala ye si dɔɔni d'i ma. Naamu. Aa i ɲin bɛna bɔ kelen kelen ka taa. Aa. Ka ɲin bɛɛ bɔ da kɔnɔ pewu. Ahɔ. K'a to nɛ kelen ye. Tiɲɛ. Ani ɲin tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bilen fiyewu. Siga t'o la. Ni si dir'i ma. Ahɔ. Fɛn min y'a to nɛ kelen ni sera k'a sago kɛ da kɔnɔ. Naamu. Ni bɛɛ nana taalen kɔ. Ahɔ. Sabali don. Tiɲɛ don, siga t'o la. A b'a dɛmɛ sabali la. Ayiwa, ayiwa. A ye sabali. Ayiwa. N'a sabalila walahi. Ahɔ. A ka ɲini fɛn min ye diɲɛ na. Ahɔ. A bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don, siga t'o la. A ye sabali dɛ. Ayiwa. A y'a to a ka k'a la. Ahɔ. A y'a to a ka faamu. Naamu. N ko dɔ ye kasɛti dilan k'a kale kuranɛ na. Ahɔ. A ko ne tɛ halala ye. Hɔn. Ɔn. Wajibilikɛla don. Ahɔ. A ye fɛn wɛrɛ fɔ ne ma. Naamu. Ne tɛ se ka min fɔ bi. Han. O ka gɛlɛn dɛ. A ye nɛni da ne kan hali o ma kɛ kɛlɛw la bilahi. Allahu akibaru. Wajibilikɛla. Mɛ ne y'a jaabi ni mun ye foyi. Ahɔ. Sabu ne ta tɛ ni maa kelen cɛ o. Tiɲɛ don. Ne ta tɛ ni dugu cɛ o. Ayi. Ne ta bɛ ni diɲɛ de cɛ. Walayi, siga t'o la. Faamaw ni fantanw. Ahɔ. Dɔnnibaw. Naamu. Hali jinɛw. Ahɔ. N ta bɛ n'u cɛ. Tiɲɛ don. Hali wɔkulɔninw ne ye kasisi dilan o kama yan. Siga t'o la, o kɛra. Ka tiɲɛ f'u ɲɛna kɔni ani jinɛ kafiri bɛɛ. Walahi, siga t'o la. Wa an y'u tuubi k'u don silamɛya la jinɛ kafiri dɔw. Tiɲɛ don. Ka tɛmɛ jango mɔgɔ kafiriw. Ɔn. Sangare. Ɔ cɛ min bɛ jinɛw minɛ siri ka taa ci la. Naamu. Mɔgɔ mɔgɔ fɛn y'o bolo. Ee, mɔgɔ ka misɛn o la. Siga t'o la. A ye sabali sa. Ayiwa. Anw bɛ min fɔ an da la arajow la an da la. Naamu. Aw ye jɔnni ye k'o sera k'a fɔ a da la Banikɔ dalen kelen ba. A tɛ yen, a tɛ yen, a tɛ yen. Mɛ karamɔgɔw bɛ Banikɔ kɔnɔ. A caman. An ma se ka fɔ pourquoi. Ayiwa, ɲɛ dɔ b'a Bɛɛ la. n'i ka mission tɛ. Walahi, o don. Ɔ n'i nana k'i bɛ n'i bɔ o ba kan. Naamu. Ni maa min ko k'a bɛ tile minɛ baji la. Ahɔ. I bolo bɛ bɔ a ja la. Walahi, i bɛ to. I bolo bɛ bɔ a ja la. Tiɲɛ don. I bɛ tile ja ye ji la. Ahɔ. I b'i bolo don k'i bɔ ni tile ye. Naamu. I bolo bɛ bɔ i bolo ja la. Walahi. Ni maa min ye baara bila k'a bɛ ne fa n'a ka nɛgɛwala ye. Naamu. Ti baara kɛ bilen. Ayi, abada. Alimami dɔ kuma an ka komini kɔnɔ yan. Ahɔ. A bulonkolen t'a bɛɛ kɔrɔti ye. Aa. N'a ye kelen ɲɛsin ma yɔrɔ bɛɛ i bɛ sa. Ɔn. A y'a ta bɛɛ ɲɛsin ne ma. Naamu. Ka sen ta fara o kan o tɛ 20 ye. Awɔ. Ka ɲɛda fɛn 5 fara o kan. Ahɔ. 25 tɛ yan. Tiɲɛ don. N y'a kɔrɔti bɛɛ tiɲɛ k'a bila a ja la komi nabara. Sangare. Yabode. Ala ka tile bali. O kɛra. Siga t'o la. A bɛ taama dɛ. Nka walahi a tɛ se ka maa faa bilen diɲɛ kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ale de y'i kale kuranɛ na. K'ale tɛ ko fitinin tigɛ ko fɔ kubaw. Aa. Ne maa min bɛ n ka kasɛtiw filɛ kosɛbɛ. Ahɔ. A dugu n selen a dugu la n y'a fɔ. Naamu. N'a fɔra ko dɔw bɛ yan k'olu bɛ ku kumabaw tigɛ. Ahɔ. Bon n ko n'a mɛ n bɛ si yan. Naamu. Ni n y'a sogo i la o kɔrɔ k'i ye dɔnnibaa ye. Sangare. Siga t'o la. Ka sogo i la dɔrɔn. Ɔn. Cɛw Ahɔ. anw n'a bɛ fɛn dɔ kama. Tiɲɛ An don. ka bila an ka kɛ i tɛ se ka bali. Walayi, a ti bali. I tɛ se. Siga t'o la. Anw datɔ dugu dɔ la yan. Naamu. Ba tigɛtɔ dɔ ko karamɔgɔ Ali ko na k'i foto ta parce que ko e tɛ segin. Ahɔ. Ɔn. E ko n bɛ taa min? Ayiwa. K'i bɛ min fɔ Bankɔrɔ de la n'i y'o fɔ Jɛbɛ yan. Ahɔ. Ɔ Aa, a y'a fɔ. n y'a dugu fɛ. Ee. An k'o to yen. Ayiwa. Ala k'an bɛ sɔrɔ a Amiin. Dugu wɛrɛ bɛ yen o kun. Ahɔ. N ko n bɛ ba tigɛ ka taa yen. Naamu. Olu ko aa karamɔgɔ na k'i foto ta sabu ko n'i taara ko nin dugu ninnu morijugu b'i fa. Aa. K'i tɛ segin. Ahɔ. K'i bɛ min fɔ anw ka Bɛlɛkɔ yan. Naamu. N'i y'o fɔ kɔnɔna. Ahɔ. Ɔ Ee. an ka bi ta in bila yan. Ayiwa. C'est à dire n bɛ fɛ ka min f'i ye. Ahɔ. Anw bɛ taa dugu o dugu la. Naamu. Anw bɛ taa ni kasange de y'an bolo. Tiɲɛ don. Ne faso ye sɛgɛn ye yan. Ahɔ. Nka bilayi n ka kasange bɛ n ka mobili kɔnɔ yan. Naamu. N tɔgɔ sɛbɛn b'a kan ko n wolola Sirakɔrɔ jɛda la. Ahɔ. An ka dugutigi ye Jamiba ye. Naamu. N'o y'an ka dugu sigibaa ye. Ahɔ. O bɔra sɛnw 2 la. Naamu. I tulo bɛ kuma in na wa? Tulo b'a la. Ni n sera n'i sera ka se ni n su ye sɛnw. Ahɔ. A sera so. Naamu. N'i sera ne Sirakɔrɔ jɛda la. Ahɔ. A sera so. Ahɔ. N'i sera ne Dun. Naamu. A sera so. Ahɔ. N'i sera ne Jɛkɔ. Naamu. A sera so. Ahɔ. Ni m'o sɔrɔ n'i ye Joliya sɔrɔ. Naamu. A sera so. Tiɲɛ. Ni m'o sɔrɔ Yirimajɔ Kadɔbugu ni Bamakɔ. Ahɔ. A sera so. Tiɲɛ. N'a ka di ye su in a seri. Ahɔ. N'a ka di ye su in kana seri. Ahɔ. N'a ka di ye su in a ko. Naamu. N'a ka di ye su in kana ko n'a ka di ye dugawu kɛ su in ye n'a ka di ye su in batiriji bɔ a kan walima isansi bɔ a kan i k'a jeni tasuma na su in ye min kɛ ala la ala bɛ su in minɛ n'o ye i ka dugawu ci bolo ye. K'a latiri da kan ka ŋɔnɔ yɔrɔ ni sigiyɔrɔ bɛɛ fɔ n ko n'a ka di mɔgɔw ye hali ni sara kana dugawu kɛ ne yɛrɛ ye min ye ala b'o dɔn ne bɛ fɛ ala ka n sara ni n yɛrɛ ye min ye la. Walayi o b'a bɔ o b'i bɔ. Karamɔgɔ minnu bɛ forokɛw don ka ji jukɔrɔ ka tiɲɛni kɛ o t'anw ye dɛ. Abada. Abada an bɛ min fɔ an da la an b'o de kan. Tiɲɛ don. Ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman. Ni mɔgɔ min ye dɔrɔmɛ 100 di ne ma. Ɛɛ karamɔgɔw. N ko 100 ye haramu y'aw kɔnɔ. Tiɲɛ don y'a fɔ. Sabu karamɔgɔ min ni bonya ka kan diɲɛ na o karamɔgɔ dɛ. Tiɲɛ don. Ni 100 dir'e ma sisan. A bɛ di ne ma ko karamɔgɔ ale. Mɛ alu bɛ yan nɔ. Tiɲɛ don. Maa tɛ 100 d'o ma. Ayi. Ja 100 ma di ne ma o. 100 in dira ko karamɔgɔ Ali. Karamɔgɔ Ali. Karamɔgɔ karamɔgɔ. 100 dira karamɔgɔ de ma. Walahi. Ali gansan tɛ. Ayi abada Ali tɔgɔ ka ca o. N bɛ Ali sigilen ye. Awɔ dɔ sigilen filɛ. E ye joli d'o ma. E foyi. Maa ye joli d'o ma. Foyi. N'ale ko tɛ o. Ayi. Karamɔgɔ ko don. Tiɲɛ don. Mɛ n'a y'a dɔn tigitigi. Ko ne Ali Sangare ka baara ye jɛnɛya ye dugukila fɛ. A bɛ 100 di yan wa? Abada. N'a y'a dɔn ko n ka baara ye mɔgɔ faga ye. A bɛ 100 di yan wa? Fiyewu. N'a y'a dɔn ko ne ye hasiri tiɲɛnikɛla ye. A bɛ 100 di yan wa? Abada. N'a y'a dɔn ko ne jigin bɛ n ka muso ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ 100 di yan wa? Abada. K'a dira ko karamɔgɔ. Walahi. Karamɔgɔ aw y'o 100 dun k'a sɔrɔ a jogo man ɲi. A ta tiɲɛna a ka du cira. Walahi. Foyi. A 100 n'a man kan. Ayi a n'u man kan u y'ala jaba k'u yɛrɛ jaba. 100 ni cɛ min ka kan ne don. Tiɲɛ don. N b'a dun diɲɛ na k'a ɲɛfɔ a ye lahara. Walahi. Ni mɔgɔ t'i ka 100 la dɛ. Ayi. Ne jigi da bɛ ala kan. N tɛ fugari ye. Un paresseux ne peut pas être musulman. Sangare. Siga t'o la. Sɛbɛn ɲɛmisɛn. Tɛ se ka k'a ye. A tɛ dɛ. An tɛ fugari ye. Abada. An mago t'a ka 100 la. Nka an mago bɛ min na dɔrɔn. A bɛ bonya kɛ karamɔgɔ minnu ye. An bɛ ka karamɔgɔ ninnu wele ka na ala ma. A bɛ bonya minnu minɛ. A b'u ka du ci k'u musow barika ban k'u denw barika ban. Sangare. O la karamɔgɔ dɔw ka du. Bilayi i bɛ karamɔgɔ dɔw ye u ka diinɛko kuma ka ca. Mɛ a denw bɛna kɛ sunkurubaw ye. A mɔdenw bɛna kɛ sunkurubaw ye. A ka du bɛna kɛ suba du ye. K'a kɛ tiɲɛnikɛ du ye. Mɔgɔ faga du ye. Dɔwɛrɛ tɛ ko ye. Karamɔgɔkɛ ye min wele a yɛrɛ la tiɲɛ ko n t'o ye. Sangare. Dɔnniba. Komi a ma si sɔrɔ min kɛ. A suturalen taara lahara. A ka denbaya bɛna yɛrɛ ko ba kun tɛ tiɲɛ k'a mɔgɔ jabala kɔ. Sangare. A faamuna. Karamɔgɔw ani bonya man kan. Walahi. A y'a balo mɔgɔw joli la nka ani bonya man kan. Siga t'o la. Ni mɔgɔ tɛ n faso ka wari la. Ni mɔgɔ tɛ faso wɛrɛ ka wari la. Hali mɔgɔ bɛ silamɛya ɲɛfɔli la. Ne bɔra yan ka avion ta jamana 10 ka yaala ka silamɛya ɲɛfɔ waajuli. Ne natɔ laban na. Ne nana ji ni wari min Mali la yan a tɛ tɛmɛ 10,000 kan. Alahu akibaru. Jamana 10. Kabako. Moriya tɛ dɛ. Silamɛya ɲɛfɔli sira kan. Avion par avion. Walahi. Kabako. Jigi so dɔrɔmɛ tɛ ye. Ee. Munna cogo di cogo di cogo di sabu silamɛya tiɲɛ fɔli. Walahi. N'i y'a tiɲɛ fɔ mɔgɔw t'i fɛ. Siga t'o la. I b'i gulon i yɛrɛ la k'i gulon ala la. Jigi t'i la. Balima t'i la teri t'i la. Kabako. Anw ye falatɔw de ye. Tiɲɛ don. An bɛ taa dugu dɔ la bi an bɛ gɛ ye. An bɛ taa dɔ la sini an bɛ bisimila ye. Tiɲɛ. An dɔ bɛ tile sobi ye. Walahi. A bɛ fɔ denmisɛnw ka fɛɛrɛ. N'u ye fɛɛrɛ fɛn. Ka fɛn ni tigɛ sabarakolo tigɛ dɔrɔn ka woni bɔ a fila woni fila bɔ a la ka juru don a fɛ n'u y'a kɛ ka taa wala bitɔnkolo n'a lamara u bɛ o bolo kura la ko su a ɲɛnama n'i ko ko su u b'a dayɛlɛ n'a lamara kɔrɔ k'i filila n'i ko ɲɛnama u b'a dayɛlɛ n'a lamara kɔrɔ ko a ɲɛnama o tuma anw ka ɲɛnamaya bɛɛ ko su a ɲɛnama. Ayiwa Sangare. An bɛ se ka sa sanga ni ɛri bɛɛ. Tiɲɛ don. O de la anw tɛ sɔn ka maa kɛlɛ. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ. An bɛ kɛlɛ sisan an bɛ se ka sa sisan. Walayi siga t'o la. Parce que anw m'an kaburu kan ka taama kɔ walayi. Tiɲɛ don. Ni ne bɛ bɔ n bɛ n ka denbaya sigi n ko wa a ka cɛ taatɔ filɛ nin ye dɛ. N bɛna taa silamɛya tiɲɛ fɔ dugu in na ani dugu in ni dugu in. Ni n seginna. O don. Ni ma segin. N ko walahi. N ye min d'a ma n'a b'o kan rendez-vous an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ na. Tiɲɛ don. N'a ye ne janfa yan ani a cɛ tɛ ɲɔgɔn ye dɛ sabu musoko t'anw da la. Siga t'o la siga t'o la walahi. N ko musoko t'anw da la. Ayi. Anw mago bɛ ala de la. Siga t'o la. Sangare. Wariko t'anw da la anw mago bɛ ala la. Tiɲɛ don. Karamɔgɔ mago man ka kɛ muso la. Karamɔgɔ mago man ka kɛ wari la n'o kɛra i ta tiɲɛna. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Ne m'a fɔ karamɔgɔ tɛ wari dun dɛ. Ne m'a fɔ karamɔgɔ tɛ muso furu. Muso 4 bɛ ne kun. Tiɲɛ don. 4. Nka ne kan bɛ de. Karamɔgɔ musokokɛlɛba tɛ karamɔgɔ ye. Sangare. Ayiwa. Sangare. N'o kɛra i tɛ se ka tiɲɛ fɔ i ka denbaya ye. N'o kɛra i ka denbaya bɛ halaki. Walahi. Karamɔgɔ wari ko f'a bɛ tan dɔrɔn f'a daji bɔ wari nɔfɛ i ta tiɲɛna. Tiɲɛ don. N'o kɛra i bɛ mɔgɔw janfa wari nɔfɛ. Walahi. N'o kɛra i mago sara. Siga t'o la. Ne bɛ aw hakili jigin dɔɔnin. A fɔ. Ne ye muso dɔ furu. Naamu. Ka muso in don kɔɲɔso la n bolo tile 5. Kɔɲɔso ma dafa. Ka bɔ ka jahadi minɛn ta. Tiɲɛ don. N bɛ taa wajuli la waliden bɛ n kɔ tile 5 a nalen. N ko mago bɛ Ala la muso ko tɛ. Siga t'o la. A bɛ miiri jigin sahaba dɔ la. Sahaba kamalen min ka kɔɲɔ kelen wurani. Kɔɲɔ su fɔlɔ fɔlɔ. Cɛ ni muso sigira su in na dɔrɔn. Sini cɛ bɛ kan ka janaba ko sini sɔgɔma. Ala kira ye wele da ko jɔnni n bɛ Ala fɛ ko jahadi bɛ yen dɛ. Cɛ y'i to janaba ko la. A ma ko fɔlɔ koyi. Ka jahadi wele da kan mɛn. O yɔrɔ bɛɛ k'a ka kulusiw don ka taa jalikɛyɔrɔ la. A taara sa yen. A janaba taara ko alijinɛ kɔnɔ bilahi ka kɔɲɔmuso ta kɔ yan. An ka kɔɲɔmusotigiw dan bɛ kɔɲɔmuso kɔ dɛ, an tɛ dugu sɔrɔ sisan dɛ. Ne yɔrɔ sɔrɔ sisan. Sangare sɛbɛn ɲɛmisɛn. Ayiwa ayiwa. Kabako. Ka muso furu se dimanche. Ntɛnɛn a ka na n ka so. An ka ntɛnɛn kɛ, tarata ka kɛ, araba ka kɛ. Alamisa ka taa tile a faso la. Juma don a ka na. Juma don n ka bɔ. N y'o bɔli la. Tiɲɛ don siga t'o la, a kɛra ɲɛ na walahi. An mago bɛ muso la. Abada. Anw mago b'an kaburu ni ɲɛ bɛ fɛn min na sisan ɲɛkɔrɔ. Lahara bɔlɔfurankɛ bilahi ni ɲɛ bɛ muso la Ala kana n bɔ yan. Alahu akibaru. Ni ɲɛ bɛ lahara bɔlɔfurankɛ la muso ko tɛ. Tiɲɛ don. Yan'o cɛ ni lahara ka sɔrɔ sa. Ni ye muso sɔrɔ n b'o minɛ. Tiɲɛ. Ni ye den sɔrɔ n b'o minɛ. Ni ye wari sɔrɔ n b'o minɛ. Ni ma fɛn sɔrɔ yɛrɛ n kun bɛ ni n yɛrɛ taa ne ta ye. Sangare. Siga t'o la. Walahi anw bɛ kuma an wasalen wasalen. Walahi. Sabu an jigi tɛ k'an ka jamu ye. Abada siga t'o la. I ka tɛ n fa ka jamu joli. I ka dɔgɔ o la. Joli. O mɔgɔ tɛ yen. Maa min kan ka ne kan ka n yɛrɛ jɔnni kan tɛ n fa ye yan. Ne jigi t'o ka jamu ye. Sangare a tɛ tɛmɛ o kan. Banikɔkaw a ye to an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila. Ayiwa ayiwa. Segukaw ne ye bɛn ɲini an ka jamana in kɔnɔ yan. Tiɲɛ don. Ne ye bɛn ɲini an ka arajow la yan. Tiɲɛ. Ala Zumana bi yan. Naam. Ne y'o fɔ koyi. An ka o tɛ ne fɛ koyi. Mɛ ne mago t'o la dɛ. Ayiwa. Ne t'o tɛ ne fɛ dɛ. An ka arajo tɛ nin ye wa. Awɔ. Banko arajo. Tiɲɛ don. Ali Sangare. Naam. Baninko ka. Banko arajo. Naam. Baninko arajo. O tɛ. O don. U bɛ baro tima. Fu. Fu. Ka ŋɔni tima. Fu. Ka jime tima. Fu. Ka balani tima. Fu. Ka ŋɔni tima. N'o ye maanaw ye. Fu. Ka sumu tima. Fu. Ka donsogoni tima. Fu. Baninkokaw ka Ali Sangare. Wari. Wari. N'i m'a di a ti tɛmɛ. Ayiwa kabako kabako. Mɛ ne tɛ fu fɛ koyi. Nka ne kun tɛ nin wariba in fɛ. Ayiwa. Ne kun bɛ a nɔgɔyali fɛ. Tiɲɛ don. N'o tɛ ne tɛ fɛn o fɛn ye fu kana sɔn o. Ayiwa ayiwa. Ni fɛn o fɛn dir'i ma fu. A bɛ minɛ la fu. Tiɲɛ don siga t'o la i tɛ se k'a bali fiyewu. Mɛ n'i ye dɔɔnin bɔ. O dɔɔnin y'i ka dalilu ye ka kɛlɛ kɛ f'i fa. Tiɲɛ don. Banko arajo ni ne ye kile kelen bila n'a wari ma sara. U b'a tigɛ. N faso arajo. Mɛ aw ye ɲininka dɛ. Ne ye Banikɔkaw neni wa? Ne y'u dɔgɔya wa? Ne ye diinɛ bolofara défend wa? Silamɛya tiɲɛ fɔbaa Banikɔ yan. An ka arajow ko k'u tɛ n dɛmɛ ni wari tɛ. Kabako. Banko arajo kabini n donna a kɔnɔ don min fɔ bi. Ne ye wari min sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ minnu taara n sɔrɔ wajilikɛyɔrɔ la ka wari min sɔrɔ. A bɛɛ lajɛlen bilahi 300. Alahu akibaru. 300. Kabako. Kelen. Banko t'o ye. Joli la. Arajo jamako joli la. C'est la radio communautaire. Commune arajo don. An joli. An ka wari. Tiɲɛ don. O de ye jamako ye. Siga t'o la. C'est à dire Banikɔ ka bɛɛ ka wari bɛ jamako la. Mɛ jamako ko wari. N'i m'a di u b'a tigɛ. Jamako. Silamɛya ɲɛfɔba. Walahi. Jamana sariya gafe bɛ n kun. Tiɲɛ don. Ni wajulikɛla ye. Siga t'o la. Jamana arajo. Jamako. Ko ni wari tɛ k'a ti tɛmɛ. Wa ni tile kelen tɛmɛna u b'a tigɛ. Allahu akibaru. Hali o karamɔgɔ hɔn a sera han hɔn n'i m'a fɛn dɔrɔn u b'a tigɛ. Hali an ka cɛ kɔlɔsi dɔɔni a bɛ voyage yɔrɔ la a ma ka juru ti to a la. Ayi. Ne faso ne faso. Kabako. Olu bɛ ne fɛ. Abada. Arajo mara dɛmɛ. C'est la radio commerciale. Jagokɛlaw ka arajo don. Mais o arajo in mara dɛmɛ ko wari. U ka Ali. A tɛ tɛmɛ ni wari tɛ. Kabako. Donsongɔni bɛ tɛmɛ o t'u dɔn o t'o dɔn. Ayi. Fu. Bala bɛ tɛmɛ o t'o dɔn o t'o dɔn fu. Artiste bɛ tɛmɛ fu. Wasolonkaw bɛ tɛmɛ yan fu. Segukaw bɛ tɛmɛ yan fu. Nka u ka Ali wari. Ee kabako. Allahu akibaru. Arajo Canal D Joyila. Ko wari. Ah wari. Ne wari. Arajo Gɛɲɛka Fana. Ne b'o wari sara wari. Ah. N'i ma sara waati kɛ. Tiɲɛ don. U bɛ sogonkanw fɔ. Ka kirikarakanw fɔ. Tiɲɛ. Ka jinɛkanw ni baladɔnkanw fɔ. Nka ne ka waajuli wari. Ah kabako. Arajo Dakan Maraka kungo wari. Tiɲɛ don. N'i ma sara a tɛ tɛmɛ. Ee. Ne sɛgɛnna dɛ. Tiɲɛ don. Ne ti dɔrɔn. Bilayi jamako waajuli daminɛna n fɛ fo ka taa se bi ma. Ne ma deli ka dɔrɔmɛ 100 sɔrɔ yen fɔlɔ bilahi. Allahu akibaru. Mara dɛmɛ na n ye wari min sɔrɔ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 100 bilahi. Dɔrɔmɛ 100. Kabako. Ee. Nka wari kalo o kalo. Kalo o kalo ne bɛ wari min sara Mali arajow ye. Kalo o kalo a ka ca sefa wari 20,000 ye kalo o kalo ne bɛ min sara arajow ye. Kalo kalo ne bɛ wari min bɔ n kun k'a tila tila arajow ni ɲɔgɔn cɛ kalo o kalo a ka ca 20,000 ye. Allahu akibaru. Minnu bɛ yan nɔ mɔgɔ caman y'a mɛn ko waajuli bɛ sɔn 2 la su in na arajo la. Tiɲɛ. Aw ɲininka k'a kɛra fu wa? I tɛ se k'a fɔ fu tɛ. Siga t'o la. Wari. Sangare. Sango o joli di o la de. Foyi foyi. Ale de ye o wari sara. A ka dugu waajuli. Tiɲɛ don. Mɔgɔ t'a bolo wari la sa n bɛ fɛ a ka nin faamu. Walahi. Arajo min ne ka kasɛti tɛmɛ arajo so kelen pe. Diɲɛ bɛɛ min ko fu kelen. Ayiwa fɔ an ye. Arajo Jɛdugu FM Bɛlɛkɔ. Musa Tarawele ka arajo o ko karamɔgɔ Ali nana i ka waajuli ye fu n b'a tɛmɛ fu n ka dalilu bɛ n bolo yan fu. I tulo jɔ. Ayiwa ayiwa. E ye banikɔkɛ ye ne ye banikɔkɛ ye. I bɛ min fɔ nin ye tiɲɛ ye maa tɛ se k'a fɔ yan. N b'a tɛmɛ arajo la k'i dɛmɛ ka silamɛya dɛmɛ. N'i ma nin dɛmɛ bi. Don dɔ n'i nana se sɔrɔ n'i nana fanga sɔrɔ. Mɔgɔw tɛ ka se ka gɛrɛ la tuma min. O waati ni Musa bɛ fɛ ka taa Mali la. Tiɲɛ. O tɛ se ka kɛ abada bi e bɛ gɛlɛya min na f'i ka dɛmɛ. Siga t'o la. Waati n ta ye arajo ye i ta ye arajo ye. Tiɲɛ don. Musa Tarawele. K'a Tarawele. Tarawelekaw. Tarawele. O kan ka fo. Fitiriwale kafiri. A man d'Ala ye. N'o tɛ arajo tɔw ko wari. Hali Bamakɔ. Wari Bamakɔ. Arajo Salamu wari. Tiɲɛ don. Walahi. Citoyen wari. Arajo Unité wari. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Arajo Oxygène wari. Tiɲɛ don. Arajo dɔ bɛ yen mawuludu la anw b'o ta. Ɛri 3 direct. Nka a bɛ arajo so 57 communiqué ɲɔgɔn na. Ɛri 3 ɛri 1 ɛri 1 30,000. Ɛri 3 90,000. Allahu akibaru. Ne de b'a wari sara. Tiɲɛ don a kɛra. Mais a ye diɲɛ bɛɛ ɲininka ko ne bɛ nin wari bɔ min ni. Ayiwa. N'i y'o dɔn dɔrɔn i ta bɛ tiɲɛ. Ayiwa Ala ka n'an kɛ k'o dɔn. Sangare. An kɛ a tɛ se ka dɔn. Siga t'o la. Ne bɛ Ala de bolo. Walahi. Bamakɔ ne fɛ yen. N'i ko c'est-à-dire n'i ye Ala mɔgɔ ye dɔrɔn i bɛ Ala ko de y'a la. Tiɲɛ don. I bɛ Ala taamasiyɛn de ye Ala ko mɔgɔ la. Siga t'o la. Malo kilo 10 ɲini ka tile fana ye Bamakɔ. Tiɲɛ don. Diɲɛ don. Siga t'o la. Malo sanga ni tile 5 a fɔra la ka bɔ pewu. Walahi. Dugu gɛrɛsɛgɛ kabila kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ayiwa. Joyila n ka denbaya min bɛ Joyila. Kilo 8 diɲɛ don. Aw ɲininka dɛ ko jɔnni bɛ 20 ni yan don o don. Jɔnni bɛ 20 ni yan kalo la diɲɛ bɛɛ. O tɛ yen. Wa diinɛ tɔn tɛ ma. Kabako. Ne yɛrɛ ye Ansaru tɔnden ye. Bamakɔ. Siga t'o la. Nka ne ye silamɛya min ɲɛdɔn ne de ko n b'o ɲɛfɔ. O ɲɛfɔtɔ ne de mago tɛ bunahadamaden yɛrɛ ɲɛda la. Sangare. Siga t'o la o ka kan. Sabu waati de bɛ n bolo o la. O waati yan'o ka ban n bɛ fɛ ka fɛn n kan ka min kɛ n bɛ fɛ k'o kɛ. Tiɲɛ don o ka kan o bɛ bɛn yɛrɛ de. N fɔ silamɛmɔgɔw n ye sira fara ka nin fɔ a ye mun kama. A k'a dɔn ne bɛ gɛlɛya min ni ɲani min na aw nɔfɛ dɔɔnin tɛ. N ko ni ne ye n kɛra jigin ka n pɔsi filɛ. K'a sɔrɔ wari min bɛ n kun a tɛ tɛmɛ 20,000 kan. Ni n sera fan na n bɛ segin kɔ n tɛ se ka na ba nin kɔ. 20,000. Ayiwa. N bɛ taa n yɛrɛ malo wa. N'an nana ni mobili kunkurunin y'an fɛ yan. N'an taara an bɛ taa wari min don a karidaw ni wuremaw ni a tɔgɔ di a yɔrɔbaw ni pinew la. A bɛ taa 20,000 de kɔnɔ i tourner siɲɛ kelen o siɲɛ kelen mobili ni bɛ dilan o. Tiɲɛ don siga t'a la. A nɔfɛ. O bɛɛ la kun aw ko k'a bɛ ne fa. Kabako. Baara wulila sa dɛrɛ. Sangare. Ala k'an bɛ sɔn a ma. A wulila. N b'a fɛ ka yɔrɔnin d'a ma. O ɲɛna. Ko baarajugukɛlaw k'u yɛrɛ lafiya. Walahi. Ko fɛn tɛ se ka fɛn kɛ kamalennin n'a ka mɔgɔw la. Tiɲɛ siga t'o la. Kan'a kɔrɔbɔ dɛ. A n'a ka mɔgɔw. Siga t'o la. An taara dugu dɔ la mɔgɔw kɛn bɛ k'u turuturu kun ka wajuli kɛyɔrɔ la. Ne ko Bɛlɛdugukaw n ko tuma n k'an ka kɛ an ka. Ayiwa. N k'an ka kɛ tan. N ko nin ye a kɛcogo ye yan. O wajuli ko ye yan. Abada. N'i taara polisiw bɛ taa anw fɛ yen ko dugawu kɛ ko subaw bɛ ne nɔfɛ. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Nka polisiw la olu ko ko subaw ko tɛ tiɲɛ ye. Gendarmew ko ko subaw bɛ ne mɔgɔ nɔfɛ. Gendarmerie la olu tɛ kuma subaw ko kan. Karamɔgɔw ko ko suba fila. Olu tɛ kuma suba ko kan wajuli la. Ayi. Kalandenw ko ko suba ko mɔgɔ jugu a nɔfɛ. Nka mɔgɔ jugu kuma tɛ wajuli la. Abada. Sangare ne ye taama mɛn fɔlɔ. Wajuli bi kɛ. Mamadu cɛ ka ɲi. Mamadu cɛ ka ɲi. Mamadu nugula ka diya. Badiri kɛlɛ don Mamadu y'a kɛ tan. Badiri kɛlɛ to yen sa. Ayiwa. Anw fɛ. Sɛwuya. Jaba min bɛ yan. Sɔni min bɛ yan. Namara min bɛ yan. Basɛnɛ min bɛ yan. Aa bazo bazo. Ayiwa ayiwa bazo. Sangare ayiwa i da sera joliw ma dɛ. U ka bago gundo y'o dɔn wa? Ayi. U bɛ ba suɲɛ. Ka taa feere. K'a b'o la ka ba minɛ dɔrɔn k'a kan tigɛ k'a kana kulo bɔ u bɛ taa feere bazo dɔ bɛ yen u bɛ taa feere o bazo ni busi sow ma ba kelen i y'o wari da dɔn wa. Ayi. Dɔrɔmɛ 400. 400. A ma ja danga b'u kɔ. Ba mana bonya cogo o cogo 400 ye. Ayiwa. Ka wali ba suɲɛ. K'a kan tigɛ. Ka taa di busi sow ma. Ko 400. Tiɲɛ na kabako. Yɔrɔ o danganen don dɛ. Walahi a danganen don. N'an ka dɔ wɛrɛ d'i ma o daga man ni bazo ye. Ayiwa a fɔ. Bamakɔ bandi dɔw ko. K'olu bɛ mɔgɔw faga 2000. Ni mago bɛ sisan ka mɔgɔ dɔw faga sisan. I bɛ 2000 d'u ma maa kelen 2000. Ka mɔgɔ tɔgɔ f'u ɲɛna. K'a jamu fɔ k'a sigiyɔrɔ fɔ. Walima k'a foto d'u ma. Olu bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a faga dibi la. Kɔrɔti ko tɛ dɛ. K'a yala ni muru ni marifa yɛrɛ k'a kunji. 2000 maa kelen 2000. Tiɲɛ na. Dɔ ko kalo la k'ale bɛ se ka 60.000 sɔrɔ o la. Kalo kelen. O tɛ maa 30 ye. Tiɲɛ don. O yɛrɛ bɛ den bɛ muso kɔnɔ k'ale ye silamɛ o silamɛ. Abada. N'o fatura. Alimami bɛ tɛrɛ ci o su nɔfɛ. K'a bɛ seli. A bɛ seli. An ka mori ninnu ta tiɲɛna dɛ. Walayi u ta tiɲɛna. Aw de kan ka tiɲɛ fɔ faamaw ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Sabu karamɔgɔ tɔ kɛra karamɔgɔ saba ye sisan. Ayiwa. Diɲɛ karamɔgɔ tɔ. Karamɔgɔ nimoro fɔlɔ. Faamaw ye wari d'olu ma olu y'u dali. U ma fɛn bɔ bilen dɛ. Ayiwa. Karamɔgɔ nimoro 2. Faamaw ma fɛn d'u ma. U tɛ Ala fɛ. U mago bɛ tɔgɔ ni bonya na. U pɛrɛnna ni wari ɲini ye. Ka futinɛ wuli ka mankan wuli fan bɛɛ. Fo fɛn ka d'olu da n'o tɛ k'olu t'u dali. Karamɔgɔ nimoro 3nan olu ko fɛn dira fɛn ma diya mɔgɔ tɛ fɛn na an mago bɛ jamana ni jamanadenw na. Tiɲɛ don. Siga t'o la. O de karamɔgɔ nimoro 3 in de dɔgɔyara. Siga t'o la. O dɔgɔyara dɛ. Walahi. Ni caman ye pɛrɛ la. A ka pɛrɛ caman y'a ka nafa sɔrɔ sira ko ye. Siga t'o la. A ka pɛrɛ caman y'a balo sira ko ye. Tiɲɛ don. Maa min pɛrɛ Ala yɛrɛ kama ani kaburu kama ni dugu ka ɲɛtaa kama. O ka dɔgɔ. Siga t'o la walahi. Ala. Ne bɛ sɔngaw fɛ. Tiɲɛ don. O mɔra yan. Siga t'o la. Ala n bɛ fɛ. I ka hɛrɛ kɛ sɔngaw ye. Ami. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini sɔnga don da la. Ala b'o da la. Ami. A ma Ala mori min y'a ɲini. K'an ka sɔngaw ta tiɲɛ. Ala o mori ta tiɲɛ i ka halaki hali ni Ali Sangare don. Bɔdi. E t'a la. E de b'a ɲɛdɔn. Sangare. Ala. Anw bɛ balo sɛnɛ de la yan. Tiɲɛ don. Ala sɛngaw. U ka foro barika. Ami. Ala mɔgɔ min ye sɛbɛnnen don sɔngaw ka foro la k'i b'u ka foro tiɲɛ. O tigi ta tiɲɛ. Hali ni sɔnga don. Ayiwa hali ni sɔnga don. Ayiwa u tulo b'i la o bɛɛ tulo b'i la. An mago bɛ lafiya de la yan. Walahi siga t'o la. Cɛw. An ka ɲɔgɔn sen bila. Ayiwa a ye senw bila. Mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. N'a b'o dabila. An ka dugu tɛ taa ɲɛ dɛ. Walahi siga t'o la. Bɛɛ sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ yan. Bɛɛ. Bɛɛ. Dugutigi sigi bɛ ka dugudenw kɔnɔ. Dugudenw sigi bɛ ka dugutigi kɔnɔ. Alimami sigi bɛ ka misiri mɔgɔw kɔnɔ. Misiri mɔgɔw sigi bɛ k'a kɔnɔ. Muso sigi bɛ ka cɛ kɔnɔ. Cɛ sigi bɛ ka muso kɔnɔ. Den sigi bɛ ka fa kɔnɔ. Fa sigi bɛ ka den kɔnɔ. Commerçants sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Sugu fiyɛ la a sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Foro la a sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Balimakɛ cɛ fila biri bɛ foro la dugusara kelen na. U biri bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ ye. A ma ban dɛ. Waajulikɛla nɔminɛ sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Ko ni fitinin dɔrɔn a bɛ kɛ koba ye. Sabu sigi kɛ bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ n'o tɛ walahi ko o ko mana n'an fɛ yan a kan ka se ka dilan ni hakili ye. Tiɲɛ don walahi siga t'o la. Nka n'i y'a ye ko ma se ka dilan ni hakili ye. Ko dugu don dɛ. Siga t'o la. Dugu in y'an ta ye. Walahi an ta ye. A ye to an ka ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. Wa'tasim bihablillah jami'an wala tafarraqu. Walahi. Hey, a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. Hey, a kana fara fara. Aa, farali man ɲi. Ala kelen, kira kelen, lahara kelen, kuranɛ kelen, alikaba kelen. Karamɔgɔw, aw ma kelen fɔ. Ɔ, a ye Ala janfa. Walahi, siga t'o la, k'u yɛrɛ kun jaba kɔni, siga t'o la. Ni karamɔgɔ min sigira yan, o de don ka silamɛya ɲɛfɔ. O t'o fɔ dɛ, ale bɛ diinɛ taabolo min na dɛ, o b'o de diinɛ taabolo de ɲɛfɔ, k'o de tanu fɔ, k'a yira ni min ma don o la k'o ja nin bɛ den ye. K'a sɔrɔ o tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ. Walahi, a t'o kɔnɔ koyi. O waajuli ya. Abada. E bɛ min na f'an ka don o la, e ye jɔnni ye? Ee, ayiwa ayiwa. Sangare. Mɔgɔw n'a mɛn ko ka silamɛya de ɲɛfɔ. O ɲɛfɔ mɔgɔ ye bani. Walahi. Mais ni ne ye Tijani ye, o ye ne kungo ye. Ni ne ye Kadiri ye, o ye kungo ye. Ni nin ye Amadu ye, o ye kungo ye. An n'a mɛn silamɛya de ɲɛfɔli kama. Walahi. O ɲɛfɔ bani, n'an tilala, e tɛna t'i ka Amadiya la wa? Awɔ. Ne kana taa n ka tarabiya la wa? Tiɲɛ. Mais ayi dɛ. Hali maa min ma kɛ Amadiya ye, o diya de bɛ den ye. Ni waajuli ye. Abada, o tɛ waajuli ye. Sangare. A ye to an ka ɲɛ yɛlɛ dɛ. Ayiwa. An ka tiɲɛtigiw lajɛ jama la dɔɔni dɔɔni. O ka kan. Ni ne tun kɛra dugu wɛrɛ ye. Naamu. Bamananw tun b'u pan nɔfɛ dɛ. Tiɲɛ don, siga t'a la. Bamananw ka bisimila dɛ. Aa, a bɛ se o la. Sɛbɛnmɔgɔyanin kɔni. Ka taa hɛrɛ kɛ foyi bɛ kɔni. Mais k'a kɛ an yɛrɛ den ye. Ee. Ne tun bɔra dugu yɔrɔ jan dɔ la yan. Ka na n sigi. Naamu. N tɛ ka kuma o fɛ koyi, fo n bɛ ɲɛ kun o kɔrɔ. Bi girin nɔfɛ. Tiɲɛ don. I bɛ bolo don kungo kɔrɔ. Walahi. O ka woro cɛ ta. Aa. Walima mori. Ee, mori ka jugu ma dɛ. Aa, o ka jugu ma. Ayiwa. N'i nana moriya la yan. I bɛ wari cɛ dugu in na, i b'a fɔ nɔgɔ yan dɛ. Aa, kabako. N'an bɛ ka kulo bɔ ko gɛlɛya bɛ yen kan fa, gɛlɛya t'an na. Gɛlɛya t'an na. Gɛlɛya foyi t'an na. Ayiwa. Parce que pour k'i da la ko gɛlɛya t'an na. Ni cɛ ka musonin kelen bolila. Naamu. O cɛ bɛ wari min don moriw fɛ, aa dɔɔni dɛ. Walahi, siga t'o la. O bɛ kasa bɛ moto kelen sɔrɔ. Tiɲɛ don, siga t'o la. O bɛ moto kelen sɔrɔ. Siga t'o la. I b'a dɔn ko gɛlɛya tɛ yen dɛ. Siga t'o la. Ni cɛ ye muso fila furu. An ka muso jugu kɔrɔlen ninnu bɛ wuli ka taa baara jugu min kɛ. Naamu. O bɛ moto kelen sɔrɔ. Walahi. A ye to an ka ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. Sɛnw ka musow, a ye sabali. A f'u ye. Walasa belebelew ka sɔrɔ an fɛ yan. Walahi. Sɛnw ka musow, a ye cɛw bonya. Naamu. A ye yafa cɛw ma, a ye nisɔndiya cɛw kɔrɔ. Walasa den barikama ka sɔrɔ an fɛ yan. Tiɲɛ don, o bɛ diya cɛw ye. Cɛw kɛn bɛ k'a to yen, a y'o to yen. Ayiwa ayiwa. Cɛw tɛ tiɲɛ kɛ, o to yen. E ka cɛ minɛ, i nakun ye cɛko ye. Tiɲɛ don, siga t'o la. Mais anw ka muso tɛ sɔn dɛ. Aa, o tɛ sɔn mɔ. N'i parilen ye bi. Ko ko k'u jɛ k'o pari. Naamu. Yɔrɔ sugu. Yɔrɔ kosa nɔɔni don. Sirakɔrɔ dɔ. Naamu. Bankɔ dɔ. Mais ka muso kɛ k'i ko k'i jɛ k'i sigi an senkɔrɔ yan abada. Aa, o tɛ sɔn. Ee, ayiwa. A muso dɔw bɛ yen, n b'a f'i ɲɛna, n'i y'a ye hali tɛ se ka yɛrɛ mɔgɔ la ko n ye n ka muso ye. Siga t'o la. Munna de? A dɔw ka fani taafe dɔ bɛ dɔw la ka taa kabi Musa kile. Aa, aa, tiɲɛ na, o ka kɔrɔ. Ye. Ka dɔw kata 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 kata, ala kulɛri ti dɔn. Jɛman yɛrɛ a kulɛri a finman dɔn, a bilenman dɔn, a ma ta dɔn. Kabako. Sangare. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. A denmisɛnnin muso dɔw kɛn bɛ sakɔrɔbaw de ye. Aa. N'a fɔ ko jeni filɛ muso ka kɛ tan, ni muso ya. Ayi, abada musokolo don. Gileki gileki ka fara mɛ sa, o mana sa, sin bɔ m'o fɛ poto pata poto pata. Ni dɔ ma mɔgɔ ye. Ayiwa ayiwa, musokolo don. Sangare. A muso dɔw sen pɛrɛmɛ wa. N ka ne kaba ma, n ka ne bana ma. Ayiwa. Sabaradɔnbaliya ni kobaliya. O ye min da ye n ka mɔgɔ ma ka sange fara. Muso sen pɛrɛ ye cɛ siran de. Jurumu b'i la, hali wulu tɛ sa kɔrɔ. Ayiwa. Kobaliya ni sabaradɔnbaliya haraka haraka i n'a fɔ bama sen. Naamu. Ayiwa. Ka sangew bɛɛ fara fara. Tiɲɛ. Sumaya kɛ bɛ ka cɛ bɛɛ minɛ, sosow bɛ don an kan. Siga t'o la. Ee. Muso k'i labɛn cɛ ɲɛkɔrɔ, o de ka di cɛw ye. Mais jamais anw ka muso tɛ sɔn. Aa, o tɛ sɔn. Ko a ma ban dɛ. C'est à dire n'i kumana musow fɛ, an ka musow ka balawba yɛrɛ min y'o dɔn wa? Ayi. Dusu bonya. Aa. An ka musow dusu ka bon sa. A dɔw daburu bɛ bɔ sɔmiya. Wala fɔ kosa. Subahanallah. Aa, o ka jan, o ka jan. N'i ma muso. Abada. N'i kumana a b'i dɔgɔya, a b'i duguba duguba, a nisɔn ka go. K'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ fu. Walahi. O la e ka don du kɔnɔ mɛn. Ko an ka cɛkɔrɔba don, e ko fatura a mɛnna koyi. Ko maa ye so kɔnɔ ye. Aa, cɛkɔrɔba don, e buwa fatura a mɛnna. N'a bɛ so kɔnɔ ye. A kuma muso wo. Saya bɛ ka na anw fa fa k'aw to yen. A kuma aw ni saya ka di de ya. Ayiwa. O tɛ dɛ. Cɛw ka saya ye musow ka sɔnja ye a caman. Kabako. Muso jugu cɛ tɛ si sɔrɔ. A tɛ si sɔrɔ. Hali ni si b'i la, si b'i tigɛ. Subahanallah. Ayiwa. Sɔnja. An balakaw, a ye sabali. A ye cɛw minɛ ka ɲɛ. A y'u bɛrɛ bɛrɛ. A ye fara sinaya kolo in na. Ayiwa. Sinaya tɛ tiɲɛ ye. Keleya de ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ don. Sina kɔrɔ ye fɛn fila min tɛ kɛ ɲɔgɔn kan minɛn kelen kɔnɔ, o tɔgɔ ko sina. Tiɲɛ don. Tasuma sina ye ji ye. Siga t'o la. O ye sina de. Walayi o ti bɛn. Fɛn minnu tɛ bɛn fiyewu. Naamu. Sina tɛ yan dɛ. Ɔhɔ. An bɛɛ kelen ye yan. Tiɲɛ don. Denmisɛnw mana nsaban kuru kari. Naamu. N'u y'a kɔngɔ. Ɔhɔ. N'a ko ke ke ke. Naamu. U b'a fɔ cogo di ko sina b'a la. Tiɲɛ don, siga t'a la. E y'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Ko nsaban in ka kunna k'a ni nɛ tɛ taa. Walahi siga t'o la, ani nɛ ji man di. Fɛn min tɛ taa dɛ. Ɔhɔ. O de ye sina ye. Tiɲɛ don. Sinamuso tɛ dɛ. Ɔhɔ. N dɔgɔmuso. Ɔhɔ. Cɛlasigi dɔgɔmuso hali n'i fɔ olu ye o don. Tiɲɛ don, walahi a b'a faamu. A ye tɔnɔ ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. Anw fɛ yan muso filanan furu ma se ka faamu yan. Aa, a ma faamu. Ɔn. Anw ka muso ma sɔn a la. Ɔn. Bon, muso o muso dun tɛ sɔn muso filanan furu ko la. Naamu. I man ɲi hali dɔɔni. Walahi i man ɲi, siga t'o la. Parce que n'i man ɲi, i tɛ fɛ dɔ wɛrɛ ka na ka n'i ka banaw de da kɛnɛ kan. Ɔhɔn. Nin y'u ka gindo ye. Sabali, tɛmɛ ɲɛmisɛn. A faamuna. Mobilinin kelen bɛ sanka dɔ bolo yan sisan. Ɔhɔ. O bɛ mɔgɔ cɛ ta Bamakɔ. Naamu. Mobilintigi ko hali bitɔn n'o b'i bolo i bɛ wari sara dɔrɔmɛ 10. Ɔhɔ. Ni dɔ wɛrɛ tɛ o kɔ. Naamu. An na don wa? Tiɲɛ don, wajibi. An taara doni la ka taa. Naamu. Ala nana kɛ n dɔw ma, olu nana dɔ wɛrɛ san. Ɔhɔ. O ko bitɔn tɛ dɛ, ko hali kubɔrɔ pase tɛ sara. Aa. E min ko bitɔn pase dɔrɔmɛ 10 ye. Naamu. E ka mobili bɛ kɛ cogo di? Ee, n b'a tile to yen ka tɛmɛ sɔgɔsɔgɔ. Nɔgɔya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, mɔgɔw bɛ yen. Tiɲɛ don, siga t'o la. Bon, muso fɔlɔ min b'i bolo a man ɲi. Naamu. A man ɲi. Ɔhɔ. Muso jugu don. Ɔhɔn. Tellement que a man ɲi. Naamu. O de la n'i ko filanan ko dɔrɔn a bɛ balawu wuli. Ɔhɔ. Komi a b'i fɛ, a t'i fɛ dɛ. Ɔhɔ. A bɛ fɛ de bana min b'ale la o kana da kɛnɛ kan ni dɔ wɛrɛ nani ye. Sabali. O de la n'a ye tɔɔrɔ cogo o cogo. Ɔhɔ. Dɔ wɛrɛ t'e bolo ale kelen ko min kɛ. Naamu. E ni mun muso ko nege kama ten. Walayi siga t'o la, siga t'o la. Aa, gindo o si dɔnna. N t'a den y'an bolo yan tiɲɛ. A caman kɔni. O kɛra mun ye? Denkolo. 0. Cɛ ko kelen, muso ko 7, den mago ma sa wa? Walahi 0 0, siga t'o la. Ko cɛbakɔrɔ ye fitiriwale ye. Ɔhɔ. Ayiwa. U bɛ cɛw dɔgɔya fo ka kira dɔgɔya. Walahi siga t'o la, u b'o kɛ koyi. Ka cɛw dɔgɔya fo k'an fa adama dɔgɔya. Tiɲɛ don. Muso a ye sabali. Ayiwa. Gɛlɛya man ka dugu la, an balaka ko don. Siga t'o la. Ɔn. Ni muso ɲuman sɔrɔla, an bɛ si sɔrɔ. Walahi siga t'o la. Hali ni ma si jan sɔrɔ, i bɛ sa dɔ, i b'a sɔrɔ i nugalen don dɔɔnin. Siga t'o la. Mais mɔgɔw jan bɛ fɛ u ɲɛw ta woro. Ɔhɔ. N'u ɲɛw taara woro pewu. Ɔhɔ. Ŋɛrɛ foyi t'a la sɔnja kɔ. Aa. A bɛ su bɛɛ kɛ a tɛ sunɔgɔ. Ɔhɔ. Ayiwa. Ɲuman t'a bolo. Tiɲɛ don, muso ɲuman t'a K'i bolo. tɔɔrɔ, k'i tɔɲɔ, Ɔhɔ. k'i degun, Ɔhɔ. k'i ɲani, Ɔhɔ. ka diɲɛ nege bɔ i la, Ɔhɔ. k'i bangebaaw dɔgɔya, Ɔhɔ. k'i balimaw dɔgɔya, Tiɲɛ. ka diɲɛ nege. Dugu mana jɛ, muso jugu cɛ kɔni a mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dɔ nɔ ye. Aa, ayiwa. Sɔnja. Ɔhɔ. A mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dɔ nɔ ye. Ɔ, a faamuna. I b'o ye cɛw cɛ la. Ɔhɔ. Ala y'an ka dɛ. Aa. Sabali. Kelen. Ɔhɔ. Muso jugu cɛ bɛ moto kan ban. Ɔhɔ. A ɲɛ tɛ sira la dɛ. Aa. K'a fɔ ko n ka dura, n ka dura, Wolobugu sugu jɔlaw a ye sira ɲini. Ayiwa. Dura ko t'a la dɛ. I bɛ se ka bɔ wo min fɛ, b'o fɛ. Ayiwa. Sabali. N tɛ muso jugu cɛ bɛ n ban. Ɔhɔ. Aa, jɛnɛba b'ale tɔɔrɔ sa bo. Ɔhɔ. Diɲɛ nege foyi tɛ ne la bilen. Aa. Aa, jɛnɛba b'ale sɛgɛn sa. Ɔhɔ. Ban, jɛnɛba b'ale sɛgɛn sa. A ɲɛ tɛ sira la dɛ. A ɲɛ t'i la. A bɛna yɛlɛ i kan, walahi a ɲɛ t'i la. Siga t'o la. Tiɲɛ don. Muso jugu cɛ bɛ moto boli la, a ɲɛ tɛ foyi la. Walahi dɔ tɛna yɛlɛ ne ka saa dɔ la o. Aa, i tulo gaba de. Ayiwa, ayiwa. A kana tulonkɛ dɛ. Ayiwa. A y'a yɛrɛ ɲini. I bɛ se ka bɔ wo min fɛ, o ka dura ye. Tiɲɛ. K'a fɔ k'i b'i tilen tilen ko n ka dura ɲini, k'aw ni ɲɔgɔn ka kɛ tiɲɛ dɛ. Ɔhɔ. I bɛ bɔ min fɛ, b'o fɛ, kana sɔn ka yɛlɛ i kan. Ayiwa, n y'a faamu. An balakaw, a ye cɛw minɛ ka ɲɛ. O ka d'an ye. Cɛw, a ye kɛ laadiri ye. Ɔhɔ. Muso fila ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a tile. Ayiwa. A ye hinɛ waledenw na. Ɔhɔ. Cɛ o cɛ ye muso furu. Ɔhɔ. Ka da sago kan. Ah. Ala t'i yɛrɛ k'i ka du ye. Aa. Abada. Ayiwa. O de la cɛ caman ka gɛlɛya ti ban. Ɔhɔ. Caman bɛ sa sɛgɛn la, dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Ɔhɔ. Waleden min bolo kalifa don. Naamu. I mago ma jɔ a la. Ɔhɔ. I ka sira t'a la. Naamu. Ala fana ko n ka sira t'i la. Ɔhɔn. Ayiwa. Anw fɛ yan, bana bɛ an fɛ yan koyi. Aa. Musow mago tɛ cɛw la. Ɔhɔ. Cɛw mago tɛ musow la. Kabako. Ee. Dalilu ye jumɛn ye de? Ayi, wala wala. Yɔrɔ musow mago tɛ cɛw la, e bɛɛ y'o dɔn. Awɔ, o faamuna. Voilà. Mais cɛw mago tɛ musow la. An cɛw bolo yan. Ɔhɔ. Walahi bilahi, an ka saga jiginni bɛ valeur la Ɔhɔ. ka tɛmɛ an ka muso kan. Hɔn. Saga ni mɔgɔ. Saga ka fisa ni muso y'an bolo yan. Kabako. Ee, ayiwa. Cɛw a. Yɔrɔ kumaba ye bolo dɛ. Awɔ. Ne cɛw sigilen yan. Ɔhɔ. Ni seere ye cɛw ni musow bɛɛ ye. Tiɲɛ don. Cɛw. Ɔhɔ. Ni saga jiginni ma fisa ni muso ye i ni Ala cɛ. Naamu. Min ɲininka. Ayiwa. I ka muso y'a f'i ɲɛna siɲɛ joli k'a man kɛnɛ? A ka ca. Bi y'a kɛ k'a fɔ wa? Aa, a y'a fɔ a mɛnna dɛ. A bɛ kalo joli bɔ? I Ee. y'a ta k'a lajɛ wa? Ayi. Ko wari t'i kun. Ɔhɔ. N k'i ka saga jiginni daji kankalen. Naamu. Alors vétérinaire sagani yɛrɛ daji kan bi ka kɔnɔ bɛ funu bi ni mana sisan fɛsi tɛ ne la bilen jɛnni ka foyi tɛ ne la bilen. Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn ayiwa tɛgɛrɛ k'a cayara dɛ. Sagadigini ni muso. Sagadigini fisara muso ye. Ni sagadi fisara muso ye ala k'o cogo di. Ni fa gɛlɛyara o dɛ. Gɛlɛya min b'an kan ala nɔ tɔgɔ ye. An yɛrɛ jogo don. Ayiwa. Mɔgɔ si tɛ se ka waliden koloni jɛlen ta. Ka n'o de kɔrɔ komi suba. Ka sɔrɔ ka i yanga yanga k'i jama jama. Ala ka hɛrɛ k'i ye. A ye hinɛ waledenw na a k'a dɔn waledenw na wa cɛ o cɛ ye waleden ta ka da sago kan i denmuso t'i lafiya cɛlasigiyɔrɔ la abada. Sangare i y'o fɔ. I bɛ se ka mana da mɔgɔ ɲɛna mɛ ala ɲɛ ka bon a ma. Walayi siga t'o la siga t'o la. An denmusow tɛ furu la gɛlɛya la de. Walayi. Dɔwɛrɛ tɛ koyi. A bamuso b'an bolo yan o lafiya tɛ koyi. O y'a ɲɛ ye. Walayi n'i ye da sago waleden kan ko se b'i ɲɛ k'i ye cɛbakɔrɔ ye. I denmuso t'i lafiya cɛlasigiyɔrɔ la mori tɛ se k'o kɛ. Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn dɔnniba. Gundo b'an ka kow la koyi. Walahi. Ne fasolamɔgɔw ne ye walada min labɛn aw kama hali ne m'a dayɛlɛ. Tiɲɛ don. N ye n kɔri ko waati banna dɛ. Ɛri kelen banna pewu. Fo dɔ ɲɛna. Fo dɔ yɛlɛ a kan. Allahu akibaru. An bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye sa kɛ. Ayiwa o ka kan. Ni ala ye nɔgɔyaw kɛ dɔɔnin. Naamu. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Siga t'o la. N bɛ ladilikan min d'an ma sen. N'a y'a mɛn arajo la k'an bi yan. Naamu. A y'a yɛrɛ dɔgɔya a ka ye kɛnɛ kan joona. O ka d'an ye. A ma ban dɛ a ka bɔ ni batiriw ye. Ni yeelenw. Tiɲɛ don. Yɔrɔ an bɛ dibi de la. Walayi an bɛ dibi la. Yeelen min jɔ bɛ ne la o kɔni tɛ ne ɲɛ t'o la koyi. Siga t'o la i ɲɛ t'o la. Ni ne kun y'a ye wajibi bɛ ja ka tɛmɛ nin kan walayi. Walayi siga t'o la. A ye bɔ ni batiriw ni yeelenw ye an t'a tobi ka kɛ nana an tɛ taa n'a ye. Abada. N'an tilara sisan an b'a d'a ma. Walahi. Duguden nana dugu la a y'a minɛ ni dugudenya ye. O ka kan. Ɔ min tɛmɛna o tɛmɛna mɛ kura wɛrɛ n'a y'a mɛn cogo o cogo la. A y'a kibaru cɛra ni ɲɔgɔn cɛ ten. Tiɲɛ don. Cuni ko t'a la foyi. Ayi. An mago tɛ foyi la an n'a mɛn wajibi dɔrɔn de la. Siga t'o la. Mankan t'an fɛ foyi t'an fɛ dugu in ka taa ɲɛ de an ka ɲini fɛ. Tiɲɛ don. N'o fana t'an kɔnɔ ala y'o dɔn dɛ. Siga t'o la. Ni tɛgɛ kɛ dugu in ci ba ala y'o ci. Walahi i y'o fɔ. O tuma an b'a ɲini a fɛ. Naamu. N'a fɔra k'an kunbɛn dugu kan dɔrɔn. Min seko ye min ye o k'o kɛ. Tiɲɛ. A ka bɔ ni npanw ye. A ka bɔ ni tabaliw ye. Naamu. A ka bɔ ni sɛjiw ni kuruw ye. Parce que anw tɛ se ka bɔ ni sigilan ye Bamakɔ ka na dɛ. Ayi. Duguden y'an ye nka an sigi bɛ dugu wɛrɛ la o ka jan. Tiɲɛ don. O tuma n'an bɛ na so somɔgɔw de bɛ bɔ ni sofɛnw ye. Walahi. Ka na an ka dunanw bisimila. Tiɲɛ don o y'a kɛcogo ye. N yɛrɛ ye duguden dɔ ye. N'o kɛra an bɛ wasa sɔrɔ. Tiɲɛ. Mɛ ne ka mɔgɔ min bɛ n nɔfɛ n'olu y'a ye k'a fɔ aa karamɔgɔ wajuli kɛ o kɛ dugu tɔw la an bɛ bonya an bɛ karama ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ yeelenw bɛ bonya batiriw bɛ sɔrɔ. Naamu. Mɛ e yɛrɛ fasola dugu ninnu yɛrɛ. Ayiwa ayiwa. Ne ka mɔgɔw bɛ to ka ne kunna da n'u ye n kɔfɛ. Tiɲɛ don. U t'a f'i ɲɛna ko karamɔgɔ ka mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔ. Siga t'a la an b'a fɔ dɛ. Pour que a kana fɔ ko sɔngɔ wɛrɛ don ta bɔ ta. Nin ka k'a ta ye. Ayiwa. A y'an ka kuma bila a kana fɔ ko an n'o an bɔ yɛrɛ. Ayiwa ayiwa. Aw fana tɛna kɛ bilen. Ni siɲɛ wɛrɛ n'an kun bɛ yan kan. An bɛ k'an seko kɛ. Naamu. Sirakɔrɔkaw nana ni batiri ye. Tiɲɛ don. Ne yɛrɛ ye mobili batiri bɔ. Walahi. Sɛw juralakaw nana ni batiri ye. Tiɲɛ don. An fana bɔra ni misiri batiri ye. Siga t'o la. An fana ye batiri ɲini dugu kɔnɔ yan koyi. Siga t'o la. Nka an y'a ɲini sen ni bolo de la. Tiɲɛ dɔw kɛra. An mago b'a la nin fɛn ninnu. Wajuli tɛ taa o kɔ. Siga t'o la. Tiɲɛ. Walima batiri. N'a fɔra ko an bɛ sɛw dɔrɔn a y'a k'a kunna ko ye quoi. Sɛw fila fɛn o fɛn. Hali Sirakɔrɔ. N'i y'a mɛn mun wajuli la Sirakɔrɔ n'i bɛ ka taa Sirakɔrɔ taa batiri fɛ. Ayiwa. Kana Sirakɔrɔ lajɛ dɛ. A dɔ quoi e de ta ye a ye. Tiɲɛ don siga t'o la. Kana maa ta k'a ye. Ni bɛɛ y'a minɛ ko n ta don. A dun jɛna ni bɛɛ ta ye. An mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ sa. Siga t'o la. Mɛ ni den wɛrɛ wɛrɛ dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye dɛ. Walahi. Min jɔ bɛ ni fifala ye ne kɔfɛ. Naamu. Ni ne falo de ye. Tiɲɛ don. Kabini n wolola n ma deli ka wele a tɔgɔ la. Allahu akibaru. Mɛ ne ka kɔrɔ ye. Tiɲɛ. Nka ne ma deli ka wele a tɔgɔ la ne fa. Allahu akibaru. A ye mɔgɔw bonya ala b'a bonya. Walayi siga t'o la. Bonya tigi ye ala ye karama tigi ye ala ye n'a ye mɔgɔw bonya. Ala b'a bonya. Siga t'o la. N'a ye mɔgɔw dɔgɔya ala b'a dɔgɔya. Tiɲɛ. Ee bɔdi. An fɛ. An ka jisuma dɔɔni k'an wuli ji la. An ka yafa ɲɔgɔn ma. O ka kan o ka kan. An ka hinɛ ɲɔgɔn na musow mana bɔ yan. U ka yafa ɲini cɛw fɛ. Tiɲɛ. Cɛw fana ka yafa u ma dɛ. Ayiwa ayiwa. An ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛ ka samiya dilan cogo ɲini. Walayi siga t'o la. N bɛ kɔrɔnɛkala tɛ a dilan. Ayi. Nasi sɛbɛn t'a dilan. Sabu nasi bɛ fara fɛn dɔ de kan ni muso ye dilan tigɛ cɛ la. Samiya banna o. Walayi o y'a bannen. O y'a cɛnni yɛrɛ de ye. Sangare siga t'o la. An k'o de tugu fɔlɔ pour que an ka kuma nasi ko kan. Walayi siga t'o la. Dilan tigɛ mɛ siɲɛ joli. A ka ca dɛ. Kira ko ni muso kelen ye dilan tigɛ du kɔnɔ yan sisan. Du 70 yan fɛ. Naamu. 70 yan fɛ. 70 yan fɛ. Naamu. 70 yan fɛ kɔrɔ ni kelen ba ni baba. Ko ala ka hinɛ bila ka ti jigin ye tile 70. Gɛlɛya tugulen kɔfɛ. Allahu akbar. E ka sɛw du kɔnɛ ta. A kuma. O bɛ sɔrɔ yan. A ti sɔrɔ. N'o ma sɔrɔ yan kuma gɛlɛya mana jɔn don muso jugu. Walahi siga t'o la siga t'o la. Kɛnɛ kan. N'a bɔra yan balakaw. N baw. Ni musow ni denmusow. A ye yafa ɲini cɛw fɛ. O bɛ diya cɛw ye. Cɛw. A fana ka yafa o ma dɛ. O ka kan dɛ. Mɔgɔ ti yafa ala ti yafa. Walahi siga t'o la siga t'o la. A ye yafa mɔgɔ ma. Ayiwa. N'i y'a sigi ni kɔlɔsi ye ko ala ka yafa ma safurula safurula. Ka bɔ yɔrɔ i kɔrɔ kɛ ala la. Tiɲɛ don siga t'o la. E bɛ ala deli k'a ka yafa. Pour que a ka yafa. Fo e ni ne ka yafa ɲɔgɔn. Walahi siga t'o la dugumɛnɛ sariti. Dugu minnu nana an ka wele jaabi. An ka foli b'u ye. U n'o ka kan. Sɛw filalakaw foli kɔfɛ. Sɛw juralakaw bɛ fo. Walahi u n'o ka kan. An bɛ sirakɔrɔ jɛdalakaw fo. Tiɲɛ don ka kan. Ka jɛgɔkaw fo ka dongow fo. O bi bɛn. Ka baw bugulakaw fo. Tiɲɛ don. Ka baw filalakaw fo. Walahi. An bɛ wolobugukaw fo. U n'o ka kan. Dugu o dugu nana wele jaabi yan. Su in na. Kalabugukaw bɛ yan an b'u fo. Tiɲɛ don. Ɲamadɔkaw an b'u fo. Tiɲɛ. An ka foli bɛ naba bɛɛ ye. Walahi. Kosɔbɔlaka dɔw bɛ yan an b'u fo. Tiɲɛ. K'a ɲini ala fɛ. Ala k'an bɛn don da kelen fɛ. Ami. Ka bɔ da kelen fɛ. Ami. Samiyɛ ni tilema ala k'a diya an na. Ami. Ala ka kɛnɛya sabati an farikolo la. Ami. An ka dugu in ala k'u bɛɛ taa ɲɛfɛ. Ami. Ala k'u bɛɛ taa ɲɛfɛ. Ami. Ala ka samiyɛ nɔgɔya an bolo. Ami. Tilema nɔgɔya an bolo. Ami. An ka taamadenw ala ka nafolo caman d'u ma. Ami. Fasojɔ nafolo ala k'a d'u ma. Ami. Kalandenw ala k'u hakili basigi. Ami. Ala ka yafa an ma. Ami. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sɔlɔlɔ rasul. Dakuruɲɛ fila min tun bɛ n bolo. O ye nin ye. Tiɲɛ a ɲɛna. Waati banna a mɛnna kosɛbɛ. Siga t'o la. An bɛ yafa ɲini an fɛ. Ayiwa. Yafa tɛ ɲini silamɛya tiɲɛ fɔli la dɛ. Mɔgɔya laada. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Bɛɛ bɛ ŋaniyaw sira min jɛ ka fatiya ta. O ka kan. Ka bi ta in bila nin yɔrɔ in na yan. O bɛ bɛn. Ala sago sigi. Sago tigi ala ye. Bɛɛ ka hamina k'o don. Min hami mana kɛ. Muso fila furu ni saba furu ni naani furu ye. A y'a don mɛ muso min mana dɔn ko cɛ kana dɔ wɛrɛ sɔrɔ. O dɔgɔ ti minɛ dɛ. Ayi a ti minɛ. O ye haramuba ye. Walahi. N'i y'o don ntɛnɛn b'a sɔrɔ a ko bɛɛ ɲɛnabɔra sini kɔni. Cɛ bɛ dɔ wɛrɛ ta. Ayiwa. Sangare. Ayiwa Fatiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره. الحمد لله رب العالمين.